Shirifla filɛbagaw an bɛ aw fo ka walima dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Bi su in na an ye weleda bila maaba 4 wɛrɛ ma tuguni mun bɛ n'o da don fasoko kuma na. Kari o kari surafanato mana dun taagasi tɛ kuma min na an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan. Bi su in na maa fɔlɔ o ye jɔn ye? O Ousmane Diaye ye. Ousmane Diaye secrétaire général M5 RFI Résistance ale b'an bolokɔrɔ yan. Maa filanan o ye jɔn ye? O Ousmane Mamadou Traoré k'an b'a fɔ a ma ko OMT. Donc ale porte-parole jeunesse M5 ale fana b'an bolokɔrɔ yan. Maa sabanan o ye Alassane Tangara ye, vice-président MP4 ale b'an bolokɔrɔ yan. Maa naaninan o ye Sidi Lamine Oumar ye, consultant. Donc ninnu bɛɛ b'an bolo su in na an bɛna kuma mun ye gouvernement kura mun sigira, hakilina jumɛn de priorité jumɛn ni jumɛn ye o bɛ n'o da don nin bɛɛ la. Maa fɔlɔ Ousmane Diaye i ni su, folikan jumɛn de don k'a lase Shirifla filɛbagaw ma? Monsieur Traoré ni su, an ye ɲɔgɔn sɔrɔ faso kuma kɛnɛ ka Ala ka kɛ hɛrɛ ye. Ni kuma fɛn fɛn bɔra an da Ala ka kɛ kuma sabatilen parce que faso tɛ tulonkɛ. Ni fasoko kuma bɛ fɔ an bɛ dugawu de kɛ an sigira kɛnɛ ka hɛrɛ la Ala k'an wuli hɛrɛ la. Donc ne bɛ foli kɛ télévision lajɛba bɛɛ ye. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ su in na n'u bɛ n'u ka sunɔgɔ dabila k'an lamɛn fo ka taa ban. Ne bɛ foli k'u bɛɛ lajɛlen. Ne bɛ foli k'aw fana ka télévision ye parce que n'aw ye mɔgɔw wele ka na ka kuma d'u ma, faso kuma d'u ma, donc a ka kan n'an bɛ fɛn fɛn fɔ a ka kɛ basigi parce que basigi jamana in mago b'o la. I b'a dɔn kuma caman bɛ fɔ, kalo caman bɛ fɔ. Or mɔgɔ ni jɔyɔrɔ dɔ b'i la, kuma na sugu dɔw bɛ yen o man ka bɔ i da. N b'a ɲini Ala fɛ n'an sigira yan Ala kana basi foyi bɔ kɛnɛ kan. Ousmane Mamadou Traoré OMT. Monsieur voilà. Folikan jumɛn b'o k'a lase Shirifla filɛbagaw ma? K'Ala fo fɔlɔ ka barikada ka sela an kuntigi Mamadu kan k'an ka jamana in karamɔgɔba bɛɛ lajɛlen fo. Ni fa ni mɔgɔ yɛrɛ bonya ye dara k'a fɔ a n'a mɔden n'a denw ani Ousmane Chérif Mandanda ye dara k'u bɛɛ lajɛlen fo ani Mali karamɔgɔ bɛɛ ka maliyɛnw fo u ka cɛsiri n'u ka faso kanu na ka M5 RFI cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen fo yan k'a fɔ bi an lamɛnbagaw ani Shirifla filɛbagaw k'u fo k'u waleɲumandɔn. Il fait tard mais u sigi u mago bɛ kuma basigilenw na u mago bɛ kuma ɲɛnamaw na minnu b'u basigi jamana jɔ kumaw jamana taaɲɛ kumaw Ala k'o b'an da Ala ka kuma mada kuma min ye sababu ye kuma min ye Mali jɔ barika bɛ kuma minnu na k'i yɛrɛ fo i ka wulikajɔ ni kɛ sase da Mali kɔnɔ. N ko débatteurs k'u fo u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ la Ala ka ni sababa bɛn. Alassane Tangara. Bon kɛlen n b'i fo bonya foli kɔnɔ ka maliyɛn cɛman ni maliyɛn musoman ka bɛɛ lajɛlen fo. Shirifla télé filɛbaw ani journaliste cɛman ni journaliste musoman ka bɛɛ lajɛlen fo ka tila tugun ka ani minnu bɛna kuma falen ɲɔgɔn na k'u fana fo. Donc jamana in a sigira tiɲɛ kan Ala k'a baara kɛ tiɲɛ kan Ala k'a laban tiɲɛ kan maa minnu di fɛ a ka laban tiɲɛ kan a ka kɛ k'olu sigilen to. Munumunu t'a la kuma bɛɛ fɔ bɛ kuma ban an bɛna don kuma min kɔnɔ jamana jɔ kuma de don hadamaden ni ko n ko an ko dayɔrɔ Ala de b'a dɔn min bɛ bɔ an na ko n ko Ala k'a kɛ mɛn ni tulo ye maliyɛnw ma ani faamuya ko ɲuman yaasa jamana in a bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ. Ok Sidi. Dawuda bisimilahi rahmani rahim salatu wassalamu ala sayyidina habibina Muhammad aw ni ca ni baraji aw ko weleli bi an nana an b'aw fo e mun y'an wele ko jamana jɔ ko de don. Donc a y'an ka fɛnw bɛɛ bila ka na jamana ko n'a jɔra an bɛ wuli k'an jɔ an sen kan. Donc n tɛna kuma caya. Donc an wulila ka na ka mɔgɔw fo minnu sigilen bɛ k'an lamɛn ka makɔnɔ su taara Ala k'an ni sahabaw bɛɛ. Vraiment nin diyara an ye kosɛbɛ. Donc Ousmane n b'a daminɛ e la fɔlɔ. Donc an ye k'a fɔ gouvernement kura mun sigira priorité yɛrɛ kan ka kɛ mun ni mun ye mais sani k'i ɲininka i kan ka ne jaabi Ousmane Diaye secrétaire général M5 RFI Résistance pourquoi? Attention ne tɛ M5 secrétaire général ye. Ne ye CR faso ɲɛtaga secrétaire général ye. Comme i ye mun sɛbɛn an y'o de ye. Non mun sɛbɛnna ani ye mun fɔ kelenw tɛ. Bon d'accord ok. Secrétaire général, Convention pour la Renaissance CR, ça c'est les partis. M5, comme là,
M5 ko kɛra cogo min na an da bɛ don o la mais yan'an ka se M5 ma groupement minnu ye mouvement wuli salon IBK kama an tun bɛ MK kɔnɔna de la donc CR bɛ MK kɔnɔna la donc M5 nana se cogo min na ani M5 nana fo kana bi cogo min na an bɛ se k'o détail de di kɔfɛ sinon c'est pas parce que comme yɛrɛ y'a fɔ cogo min na n y'a ye n tɔgɔ ma ko n bɛ ka sɛbɛn ko porte-parole jeunesse M5 un moment Choguel président M5 RFP. Comité stratégique. Non, bon, comité stratégique. Oui, comité stratégique, c'est tout. Mais quoi qu'il en soit, au Bekera, Beka instance qu'on a là, faut qu'on a que en serrant bi chogomna, baby benana M5 la chogoma ibodon, ibora ibeka kelel la chogomna ibodon, alabana chogomna bodon, en serrant bi chogoma bodon. Donc là, au franvasia drone do. Donc M5 timo shitaï, M5 ma bombo shikama, M5 bora de ko malion tonyonedo. Ni malion tonyonedo. Au crote ko M5 ka kelebana. M5 ti au trois drone ka ambora le 5 juin. M5 5 juin. Mais avant le 5 juin trop mbalaw parce que groupement saba munu tumbe. CMC FSD ani MK ani bol folom ke o de kera le 5 an sigira kana M5 ka sigira CMC cour konadla ba sigira chugom na fana na ni besoin be ambo expliquer mo mais mangan to yoro no fe mangan mi yoro mu no fe jamane mi hala la hala mu na sisa ani ambi dabulo mu ga sisa ambi tayro me anga ka se roj me anda bi document mais ne ba avec une garobna ngo muna résistance mo fait comme ouais résistance c'est très simple il va déjà M5 flené récipicé là parti te foité abe to koni foy comme l'air a fo sisa parce que wati muna Choguel ko ale comité stratégique présent anga MK niveau là bon alors il là déjà on bora MK là anya lettre be ya soro parce que de toutes les façons ambado ameka se romna mais M5 flené structure ta là ama foni ni depuis salo mais nous donnons kulu ya porte-parole do ko kulu ya présent do ko ko ya ni we Jamil Bitar fana ko M5 porte-parole bon maintenant on nous M5 sigi do déjà ma sigi kalaje mais quel est tout le rono fait quel est bureau mun fait we déjà en bora de kafoko ambi fanga juguge fanga ngena wa amagewa na gena munganga ke mumanka ke yada nyo be foka ba donc kuma bulu konna de la sunu M5 welele na ja shini fana bise ki ka tonsi ka mo bo ka tore dala anti nyogon sama no fe ami nyogon sama mun no fe dron hakilna mun tumbe bon comme déjà kuma bna damne ne moy bon Choguel moyen ni be manigase kana ya o de kera premier ministre donc est ce que ko ko malion wa kele jora mais malion wa kele tseka jo parce que mo ma bo Choguel kama mo ma bo Mamoudiko kama mo ma bo Cheikh Marsi suko kama mo ma boni kama mo ma bo ale kama mo ma boni kama mo bora de ku torla bon maintenant on a 5 ans jama munu bi bo par exemple bon si ça ne bon mugo Ousmane Diaye m'a fait débat là ambe do akono maintenant ningalu bi amba sega faire mais gouvernement kura musigira priorité foloré et le fait akila jmo de beiraka e bulu bon priorité côté correcta là transition de do ni tension faut la transition ke transition folo mu kira malla o kira 91 bon transition est 14 mois ke kalutan nani we barake we jamana blasra parce que asura mbora samugani fanga jaku ya fanga fimuna zwana sakoni a jenyogoni fion ambu barkada parce que we barake asura problème ka cha mais on a tabe kalutan parce que on na bara kama hakika ere kama bisa barala adomula yake constitution tunti jamana bulo constitution di anga nor problème e dokala we sarako ñanabo kabe ka référendum ke ka présidentiel ke ka législatif ke ka municipal ke kani beke kalotan nani konnana parce que utuna na barakama mo kelima tula munta tula tarani jamana drome kele mise ko semanti amalion be bokalam bon maintenant nana transition wure ko kofe parce que lu ya dilanga nya ka dimunuma lulu no o damne na alpha la parce que ni ibeka kele bi alpha kele parce que odla to fo bi damne cheni damne na rom no bega na yam payro do kuna na yoro do fam bon maintenant nous lu marqué kanye fo 2012 nana ke coup d'état wure transition bon au coup d'état fana damana coup d'état wure transition mun nanola no fana tun kera kanye antun tisi sanu mangama parce que fana bena moma Ibrahim Boubacar Keita be beba do bon beba feka fo bon aller de se ka nyana bo aller de ba keta
jamana taara ka d'a ma bon mɔgɔ ti mɔgɔ jalaki mɔgɔ min tugura nɔ mɔgɔ min ma tuga nɔ jamana kɔni dira ma san 5 fɔlɔ la déjà ko bɛɛ tiɲɛna san 2 mun dara ka san 5 in kan an ye kalo 3 de kɛ salon su man di tile man di fo IBK ka ben ni IBK benn'o la ni transition wɛrɛ nana benni mun kɛra salon an bɛ se k'a fɔ IBK benna an bɛ se k'a fɔ IBK ma ben IBK tun kan ka ben mun kama ni IBK tun benn'o kama peut-être bi an tɛ se yan salon cɔcɔ kalo tile 18 an bɔlen sɔrɔsiw nana u y'a ko ban le 18 août olu y'a ko ban o 18 août in kɔfɛ juma mun tun bɛ na o juma in tun ye kasaraba de ye parce que an tun déterminelen don IBK bɛ ben mais o n'a ta bɛɛ mɔgɔ minnu tun b'an cɛla M5 la ale yɛrɛ bɛ dɔ dɔn a la n tɔgɔma bɛ dɔ dɔn a la olu bɛɛ tun ta tun ye IBK ka ben olu ta tun ye mun ye IBK benna ma bɛn o k'u ta ye par exemple a hakili b'a la mémorandum Ousmane, moi je pense que voilà, on va tourner, on va faire des détails, mais ni ne plateau kan ni ye question mu poser parce que an tɛna segi ka taa kɔfɛ ka se kana tuguni donc thème bɛ mun kan an bɛ kuma o kan parce que nin bɛɛ la mɛ taa i b'i ka position ni baara bɛ cogo min na i b'o yira donc an bɛ segi kana tuguni Ousmane n bɛ kuma di e ma voilà gouvernement kura mun sigira sisan voilà donc an b'o fɔ priorité fɔlɔ kan ka kɛ mun sisan bon mais ala fo toujours Daouda Traoré Bokele mais kuma dɔ tilen ka sɔrɔ ka joli ka question kɔnɔ ka répondre tout rapidement M5 ye mouvement spontané de quoi mouvement qui era kunor kumala kun ko fait la ini ma sabati a tora c'est pourquoi comme je a décidé que M5 élargi anti to de aski anti to ko fait mouvement oro kumé pour le gars sera fa nyonga au cadre là national de la jeunesse sigira convention nationale des femmes sigira et le regroupement des partis politiques nous le président de Moro économique quand je nous fait c'est tout sigira teni au cours comment président sigira vice-président bala porte-parole bala comme Bitara et Fosan il n'a pas été porte-parole pour lui-même comme il a choisi 2 porte-parole premier président mais 3 vice-présidents, c'est tout ce qui a tenu. Comme jeunesse, comme jeune femme, a bêté. Pour le coup, comme à l'eau, commande là, le goût m'a boire, cap matlé. Quand il y a question, le gouvernement, c'est la priorité, voilà. Priorité, mais il y a bien. Au priorité, le gouvernement, gouvernement, follow, c'est la priorité, du roman. Au clair de Bologna, charité, on a que 3 priorités. Priorité, follow, et voler sécurité. Bi, faut que ça gagne de manière en sécurité, ma tapala. Oui, priorité, follow, priorité, follow, oui. Conditions politiques, bi sur le plan politique, ça ne va pas dans ces pays-là. Demandez avec un bingata fait. Comme priorité, ça m'a conditions sociales, bien avec Guélam, mon bi. Demandez d'où il y avait 5 mon abi. À coupe, c'est quand nous avons 100 comme ça. Au priorité, ça va. Au gouvernement boulot. Au ça va faire un clan en 2 groupes. Première priorité, nous la sécurité. Nous châtions à la volée au delà des militaires. À son temps, au delà vice-président de la transition. Comme Bibina, vice-président. Vice-président, mon mot est présent. Ça veut dire que le gars qui cherche voler sécurité là, avec l'engouement du gouvernement. Mais à voler, pas voler le boulot, parce que lui, il y a des bandes de loup à Konon. Voler flanant, nous, politique, économie et sociale, au B, Premier ministre n'a pas équipe boulot. Au lieu qu'on base au camp. Ça veut dire que l'élection du manga organisé. Dit. Deux frères nous ferment quand bi au sur la mou fait au ça va tout dit au quand on a des priorité on a des kubu on est trop de molon gambi on a des manque bi on est molon nous gambi pour nous le là comme carte nana on a vélo au lieu ça va lui trop maintenant on a chama bi gouvernement a priorité mais la priorité bail sabari mais ni ça va tagala il va besoin ngono ou ni ça va ngana bora mali be diga ngono be bois kono ala ka to ka se ka ngana bo OK Alassane Tangara ok la auzu billahi mina shaitani rajim mbido kuma kono ni bonya ani karama yi bokele bamanango ko kuma be fo be kuma ba ni munumunu kuma dakoro bokele abike do de sakoyi ngati ke jama sakoyi et ça n'inga sika question ima bokele je me rappelle très bien on a un peu kati an beaucoup follow minke au kera concertation d'eau beaucoup flana au kera o ya soro asimi nous au bigana mais au don MSM opposé les nous ambessa asimi ti fanga inda ati dama yep ma famu au do faransi bu contrôle au do CDAO bu contrôle jonu mbora bokela anye boli minge tenindiki kelende ki ka muambala anya ke ka kodo de bali o emnye o guerre civile. Guerre civile comment? Parce que
o don tile ma ni fanga kun dira M5 ma ça dit population wɛrɛ kun bɛ wuli an de sɔn fo ka diɲɛ wuli donc an y'o o bali bokele n bi o fɔ pour que maliyɛnw k'a faamu mais an ye mun fɔ Asimi o don an y'a jira a la karamɔgɔkɛ n'i b'i ka fanga ta a ta an n'u ka responsable sigira tabali kelen na an k'u ma a ye coup d'état min kɛ n'a sirannen don a ye fanga bila maa wɛrɛ bɛ yen min b'a ta mais diɲɛ bɛ wuli jamanaden bɛ se ka wuli ka gabakuru ta carré kɔnɔ ka na fanga ɲini ni o ye o de ye problème ye Bokele bon o bɔlen kɔfɛ n bɛna don i ka question kɔnɔ Bokele aujourd'hui là où nous sommes Cheikhol homme politique do homme politique do personne ne peut nier ça waati bi ni Assimi poste vice-président sigi nous on ne savait que il y aura un autre coup d'état en bas d'or an y'a fɔ u ye mais anw man da dogo an y'a fɔ pourquoi parce que fanga kun ka di Assimi ye e m'a faamu fanga ka di premier vice-président créera juste pour que k'i da de ka tila ka sécurité ni fɛn bɛɛ ta k'a di e ma n'o o dira e ma fanga ka di e dun président min sigira e de nana n'a ye n'a ma t'i ka jimi sira fɛ il y aura un autre coup d'état ça c'est clair i bɛ cɛ ta tɔgɔ ma o bɛ kuma ban donc ni o kɛra maintenant tu es devenu le président de la transition et je me trompe bon n'i kɛra président de la transition ye et pourtant anw ka kangari kelen dɔrɔn de dara ko karisa nin transition homme politique bɛɛ sen bɔ a la a ka taa ni jamana ye maabaw de bɛ yan kunkolomaw hakilimaw maa minnu n'u bɛ se ka jamana in bɔ dɛgɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ u ni politiki tɛ nani o ye a ka baara kɛ mais anw dabali banna yɔrɔ min dabali ba ye min ye ni Cheikhol kungo ko vendredi olu bi bɔ o tun bɛna mun kɛ gabakuru o tun bɛna mun kɛ force o tun bɛna mun kɛ menace pour que jakuya ko transition taabolo ma ɲɛ je suis d'accord transition min ni 8 mois min kɛra n bɛ sɔn ni M5 mɔgɔw ne taar'u ka activité kɛyɔrɔ la n dɔgɔkɛ sigilen filɛ ne ko n ko jamana de o de ye ne ka priorité ye karamɔgɔkɛ n'o kɛra o menace kosɔn e Assimi ko M5 n ye premier ministériya di aw ma Assimi siranna a siranna a y'a jira maliyɛnw na fɛn fila ko fanga bɛ se ka ta carré kɔnɔ fanga a bɛ se ka ta ni gabakuru ye fanga bɛ se ka ta ni menace ani kuma min n'o ye jatigɛ kuma ye o bɛɛ kɛlen kɔfɛ an ma ban sani Cheikhol ka kɛ sigi premier ministre la ka degré ka bɔ anw n'a sigira face à face hadamaden n'i bɛ Mali kɔnɔ Mali ko kɛ kan'a fɔ ko i y'a nafsi i y'a n yɛrɛ kun Cheikhol ye fɛn dɔ de jira n na n'o ye n dabali ban en tant que a dira ale ma ko premier ministre olu ye kɛlɛ dɔ de kɛ su bɔra la u ye kɛlɛ dɔw de kɛ dɔw ɲɛ cira u ye kɛlɛ dɔw de kɛ sadi dɔw kɛra falatɔw ni yatimɛw ye u ye kɛlɛ dɔw de kɛ dɔw dalen don kaburudon na je crois que ale tun bɛ sin olu de ma fɔlɔ karamɔgɔkɛ ka taa jira aw minnu zara wallahi a b'anw dusukun na mais a m'o kɛ dɛ ne ma da la n'a hakili b'o la k'a ka segin a kɔ dɔɔni a ka taa kaburu do la an bɛɛ bɛ laban yɔrɔ min minnu n'u y'u bɔ k'u di saya ma k'u dan bɛ kaburu do la donc maintenant ka taa kuma ni olu ye o kɔfɛ tugun u nana gouvernement min sigi je crois que Mali tɛ maa ta ye Mali tɛ maa si ta ye u y'a kɛ vous m'excusez c'est-à-dire parti pris ye dɔɔni parti pris cogo di parce que n'i y'a jira olu yɛrɛ ka charte kɔnɔ charte min taara n k'a dilanna ni olu de dalakan ye ko ministre 25 mais e yɛrɛ ka tableau kan yan dɔ ko k'olu bɛ ministre 2 de fɛ mais o ministre 2 dir'u ma d'accord an bɛ si kana merci Sidi merci bien donc par rapport à ta question et ta question non fait ne bɛ taa i ka question de ka directement yani n ka na tɔw kan ne hakili la bi gouvernement de la transition a kɛ priorité fɔlɔ yɛrɛ ye maliyɛnw ka le peuple malien yɛrɛ ka aspiration u ka problème mun y'u bɔ ka IBK gɛn u k'o ɲini k'a dɔn ka maliyɛnw labɛn fɔlɔ ka maliyɛnw kɛ kan kelen tigi ye transition filɛ gouvernement filɛ Choguel, Assimi,
délai mun dir'u ma u tɛ se ka Mali problème bɛɛ régler. O tɛ se. A tɛ se mɔgɔ mɔgɔ y'a f'u ɲɛna k'u bɛ se k'a kɛ délai mun na a tigiw nɛgɛ mais priorités bɛ yen. Voilà priorités bɛ yen les jeunes officiers minnu nana ka ni fanga minɛ ne dalen b'a la ko patriote don. Assimi ye patriote de ye ne tɛ Assimi défend ne t'a dɔn ne tɛ mɔgɔ si défend ne bɛ Mali de défend ne bɛ Mali kan de fɔ donc olu k'a faamuya Maliyɛn mun bɔra o don ka na place de l'indépendance la ne yɛrɛ kun b'u la u ka Maliyɛnw ka hakɛ segin u ma u ye kuma mun fɔ ka IBK gɛn u ye fanga minɛ k'u bɛ na peuple lamɛn u ka peuple lamɛn Mali ye jamanaba de a peuple ba de bɛ Mali bolo parce que peuple mun bɛ Mali bolo a tɛ pan ka kuma patience ba de bɛ peuple malien la u b'i lajɛ i mana fɛn o fɛn fɔ u bɛ t'i kɔ Sarasu ye fanga minɛ don min na bɛɛ ko a ye fanga to Sarasu bolo politiciens y'an sɛgɛn mɔgɔ kelenw de bɛ yan depuis 91 o mɔgɔ kelenw de nana o bɛna an ka ko tiɲɛ a y'a to Sarasu bolo o ka Mali ta ɲɛ o ka priorité fɔlɔ ye mun ye ka Maliyɛnw bɛɛ lasigi ka assise nationale kɛ ka Maliyɛnw kan bɛɛ fɔlɔ ka kɛ réconciliation nationale ye fɔlɔ filanan ka Maliyɛnw bɔ bɛ sɛgɛn mun na Maliyɛnw ka bɔ o sɛgɛn na Maliyɛnw b'o de nɔfɛ an bɛ yɔrɔ min na bi crise sociale bɛ yen problème caman bɛ Mali la n'an y'a fɔ sécurité tɛ se ka régler transition nin kɔnɔ dɔɔni bɛ se ka k'a la mais u ka Maliyɛnw ka priorité lajɛ u ka priorité minɛ dumuni fa lafiya kow ka b'a fɔ cogo min na yɛrɛ u ka hamina kow bɛɛ ka nɔgɔya a bɛɛ tɛ se ka na o transition bɛ se ka mun kɛ a k'a lajɛ minnu ye priorité yɛrɛ yɛrɛ i b'a dɔn Choguel bɛ yɔrɔ min na bi baarakɛla don Assimi ninnu fana ye baarakɛlaw de mais u ka n'u dévier peuple ye kuma mun fɔ san kalo joli an bɛɛ bɔra ka a kuma fɔ u k'o kuma lamɛn u k'o kuma labaara fɛn minnu ye jamana nagasi minnu ye jamana nafolo dun minnu ye jamana sɛgɛn u k'aw bɛɛ k'o ɲɛnabɔ. Ok. D'accord, Ousmane, n bɛ se ka na i fan fɛ donc comme olu da y'a jira priorité fɔlɔ kan ka kɛ minnu ye mais e yɛrɛ fɛ an bɛ kuma di e yɛrɛ ma. Bon i ye ɲininkali ne de fɔlɔ ma priorité ko ni fɛnw na ne ma a jaabi hali bi a différence ye mun ye Alassane Ntoma olu tɛ politique ye parce que au moins non seulement ne ye acteur politique ye ne ye parti ɲɛmɔgɔ ye ne tɛna se ka kuma i n'a fɔ olu bɛ kuma cogo min na a bɛ fɔ mun ma tubabukan na ko activiste bon an dɔgɔninw don courage b'u la u b'u bati parce que Alassane yɛrɛ ye kuma mun fɔ sisan il fallait que an ka to tableau kan munumunu fɔlɔ ka sɔrɔ k'i da don la bon Sidi filɛ nin ale ye consultant ye ala kuma cogo fɛ sisan dɔrɔn i b'a dɔn activiste ninnu olu n'anw ka surun politique la wa ale ma politique ko kuma fɔ bon an dun bɛ politique ko kuma de la priorité tɛ dɔwɛrɛ ye o olu de y'u ka fanga ta komi Alassane y'a fɔ sisan cogo min ko Sɔrɔsiw y'u ka fanga ta a banna Sɔrɔsiw y'u ka fanga ta le 18 n y'a fɔ an b'an sinsin o de kan salon le 18 août ne ma f'u ma tile kelen n ko putschistes ne k'u ma les militaires de 18 c'est normal ne bɔra don min na le 5 ne y'a dɔn k'a fɔ n'an bɔra an bɛ IBK kɔni gɛn ka bɔ fanga la mais Sɔrɔsiw de bɛna tɔ dafa parce que Sɔrɔsiw ye ko kelen de ye armée ye ko kelen de ye soit i bɛ fanga kan k'i ka peuple faga k'u ban fanga kama ou bien i bɛ fara fanga kan ka peuple ka fanga gɛn bon ne fɛ politique kɔni na n'an sigira politique kɛnɛ kan kuma la u ma fila si kɛ parce que a bɛ komi bere b'an bolo an bɛna a fara IBK kunna u ye bere minɛ an bolo donc IBK tilala n na IBK tilala na o kɔrɔ ye di ale ye mun fɔ sisan mun dimi bɛ Maliyɛnw na mɔgɔ minnu y'an ka jamana nafolo suɲɛ mɔgɔ minnu ye tulonkɛ kɛ n'a fɔra ko olu si ma minɛ kalo 8 kalo 9 kɔnɔna na bon kalo 18 de dira a ye kalo 9 kɛ popapo la mɔgɔ ma taa bandaw nɔfɛ olu de taara bandaw nɔfɛ mɔgɔ ma taa wani nɔfɛ olu de taara wani nɔfɛ olu de y'u ka gouvernement sigi ɔ sen tugu komi Alassane y'a fɔ n'u nana tugu y'u ka coup d'état wɛrɛ kɛ u taara Choguel nɔfɛ Choguel tɛ M5 ye o kana fɔ ko M5 mɔgɔ tun bɛ bɔ ka gabakuru fili non
Et même Domino Kokangata pour fêter la victoire, à vendredi la Nematao. Ibeka Bene, vendredi Mundaraka, Nematao, Nemo Chamawilengo Kanata. Parce que victoire, Trakangata victoire fêtée, nous avons victoire bien fêtée. Parce que nous fangata ou masao manifoye we mu fo do mun ambe shira ka tele la ambe shira nyena ka tele kono we déclaration flom ke dugu jira no déclaration film ke c'est pourquoi souvent sur la scène politique quoi farati ba de bala o de bikanere kamanaga so ni politique ko ni M5 ko ni fondo awtra shogel bar antunte emlew iko ko shogel me menasi ke kubi bo effectivement ya fo sungolo kono bi bo même nous tumbora mo ko membe bu no fe mo ko tunti bu no fe abi M5 jama mu fleni kata damne fo kata be wortem mine do assemblée ti do ne kuma do fo ne fana be kuma do fo ka fara ibi surasi dama mu suro civil la ibi police dama mu suro civil la a jama konna la ulu ma boko politique ko do ulu bora de parce que ubi ka fa ou torolelo Adouni biche fagal do kon jora. Délai Moudiran yo les 9 mois qui restent là. Peut-être est-ce que le gouvernement a bissé ka. Non, l'état donné le gouvernement là, il faut Ousmane de vous représenter vous le donner le gouvernement. Le gouvernement là. Le gouvernement là. Le gouvernement là. Non, le gouvernement là. Mais et gouvernement là. Non, le TMK là. Ne a démission blakata MK là, Kambora MK là parce que tout simplement we koto lettre là we asoro. M5 et M5 attaqué bitar fin bitar ka gar kono chugodi ça colle pas anga nyogone ke non e beaucoup ire ni be problème ya to en partie bora bela mais ni bora là o ko inu tikata comme ni salon de gens tunga ka bo aller bi do kalamala mais ko mama se ka bo salo ko kanga to fo ibeka ka be effectivement il faut que ibeka parce que ni ibeka tuma be ngoni bo antu nyogon surabi peut-être ne kon tunti ka o chela ne bodo ntado ko rekon mais maintenant ni bi ñingal ke gouvernement ka programme la mënu mi gouvernement la ibulu de ñingal ne mana gouvernement ko kuma na ne mais c'est ça ne bi ñingaw parce que kuma tara to nani Ousmane Diaye ne ba fait ki ñingal romna donc e bi assisa sur quoi parce que comme tu dis que te vois parce que tellement au fera to romna il faut na ga vision tu es un homme politique c'est un politique ne ma liti dam na M5 kon na la M5 ya so ranye liti d'accord bon M5 fait ben homme politique et c'est ka mudo fo gouvernement fait il ka fait akina jumès ne bi mon don ti gouvernement ko kuma o mali ko kuma Mali magobi muna bi gela mu jamana kono bon si ça gela e be sika fo gela bala parce que ma be ka meida parce que Mali sigile no fin fla drone ka impôt ani douane mo impôt ani douane o war drone bi do commerçant be no bi chamando re munu tseka nani mina e bile parce que impôt douane yela la fo ka damate mi OK bon na solla ubuna o sigo de ka jamana bi ka churunga tafe luka solution e shogeli am do de ke jamana solution boyro ala ka nyaka dam d'accord OK parce que enseigne d'accord comment on appelle Ousmane donc comme ebe jeunesse kono maintenant mais ni ma wirom famu autara nyaki la ka fo ngal be rom na ay recommandation muke ya fama voilà donc atara o de ka premier ça dira awmo o lu fa esora mais do ko ani nu na be o kanwa bon fo nga tangara ka pamo clé c'est tant yo faté malikono moi ça va bien répondre un temps de bora peuple de un temps là avec la police fo jama o le nyefa la ka buko jonye fait jama o le ba nyefa ayira la ka fo o le na protéger malon bora kulle to nyefa ou le ma appelle lancer chaque vendredi mo be bo ou après c'est tout aller c'est histoire bi on de la malikono malin on yaye deux pour ta kele sur la sugo ou na dore ka bara parachever c'est à qui M5 RP on est bora M5 ne sara M5 dira kasola mo ga bara tiena mo ga la durato e ango ani malin bebe ba am to M5 akilna ko no mal kurai mo go sarul la fo ga ngo blanco na o kama so so dere na bara la ba M5 ma bo kunu se ga bo aye wara kunci abi ni magara la ina nata bo M5 ibe ga la de la ni nang M5 bolo o ma yini go don est-ce que document M5 o la ni go don M5 mo ko la be o ma yini ga don on est M5 ñongay pamna M5 ya yula ka fori mo ko te déjà comme président ibe ka talé mu ne ba mbulu fami siga kumure ka jamana be to na be bara to ko mina non non donc mamna mo ko la sur la su bo M5 ya yula on tate fanga ko ibe ka ya décider à certain moment M5 comme de na mo ko mo ngado gouvernement na wa so Ousmane Diaye M5 na M5 mo te mi ma nom de la no kumare ka fo fanga yini te abe M5 Anto ibe ma bi parce que ibe ga bino lutara o cohérent na do la M5 ya ira ka fa tate posuko yi ate mo le kore
i bɛ ka y'a a bɛ jamanadenw biri cogo min n'a sɔrɔ tanga ninnu b'a kɔ M5 ka sɔn birili ma an continue idéologie fɛ mɔgɔw sara o naani min anw bɔra anw minɛna o kɔfɛ mɔgɔw Usman ninnu bɔra o kɔfɛ mɔgɔ wɛrɛw bɔra an bɛ yiritigi na tuma min na Mali ko de tun don mɔgɔw bɔra surasiw dɔw nana soi-disant libérateur aw nana an ka baara laban u y'a laban ni laɲini min an y'u laɲini t'olu bolo a b'anw de bolo charte min filɛ anw de nana n'a ye u nana ni dɔ ye les experts en droit ou en quoi ou n'a tout du barbe à échec bien beau de connaître s'il y a des vides juridiques par rapport à la charte parce que UM5 tactique ou vous t'as de l'autre j'ai dit mon UM5 on est mince en avocat ou là de la canima on y a fouillé on a bien follow quand le temps c'est jamana na barato comme na condition na ka molonga attitude on m'a soroma ou non frère on international là il y a David Molonda là jama famba son M5 dama ou imposer dans na échec là ou les femmes ta na balo ka bo foro kono mɔgɔ min tɛ Mali kura jɔli dɔn Malɔn ye sɛgɛn min kɛ mɔgɔ min t'a dɔn n'aw imposé Malɔn da la ka na muta wari a ma sɛgɛn kɛ a bɛ Burukina bɛnja la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba de kɔnɔ M5 ne limite pas au comité stratégie i bɛ kuma rectifier cɛkɔrɔba musokɔrɔba cɛra cogo di voilà an b'a fɔ voilà parce que a kɛra olu cɛkɔrɔbaw ani musokɔrɔba ka bɛ luma olu dɔw de bɔra ka si plan indépendance la u bɛ bɔ u y'u ka mɔ utiliser pour que i bɛ ka taa Mali kura ka na u y'u pa bɛɛ kunna ka taa mɔgɔ dɔw ta wa intérêt personnel kama ka na n'a ye de b'o denmisɛnnin ko Mali ko tɛ surasiw ninnu tɛ yɛrɛ ko ye anw tora ka idéologie kɔ u ye mɔgɔ dɔw sama a ye n'a don gouvernement na M5 ma don minnu taara olu bɔra an continualité bolo lieutenant Dɔgɔkuru ta tɛ hakili kun don document m'an bolo a fɔra M5 tɛna bɛn an n'a fɔra mɔgɔ kelen di an tɛ bɛn a la u ma fanga di Sugali ma rectification M5 de wulila pénalité dira ma n'aw bɛnna jɔnni kan M5 comité y'i sigi ka bɛn docteur Sugali Kokala Mayiga kan a unanimité k'a di u ma ani bɛnna ko kan cogo min na ani comité y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ n bɛ ka kuma filanan rectifier avant ka taa yɔrɔ jan le 4 juin un an d'anniversaire de M5 RP mun kɛra Sugali a n'an tɔw anw de taara kaburudon na Sabalibugu minnu banna ka taa information ɲininkali kɛ ka taa dugawu t'a la alors Sugali a dira Sugali ma a digɛrɛ ma fɔ fɔlɔ dɛ ka taa an bɔra plein dépense la taa kaburudon na an ye dugawu ta a bɛ ka fɔ Sugali ka taa kaburudon na Sugali taara t'o kalama information ɲininkali kɛ ka taa minnu banna ka t'u fɛ yen association minnu bɛ ani minnu bɛ ne ye victime ye moi je fais partie des victimes du régime de IBK an ka sigi ka kuma wa a ye président kɛ tuma min na a y'an wele an n'a échangé la ko minnu bɛ ka lajɛ cogo di an ka bɛ ka pression kɛ ale yɛrɛ k'a ka pression kɛ autorité kan komi ale yɛrɛ autorité justice ka kɛ to nos 23 morts minnu banna u bɛ se k'u hakɛ sɔrɔ cogo min na Sugali fɔlɔ la an tɛmɛn'o kan an ka bɔ mɔgɔ ko kɔnɔ an ka na Mali ko kɔnɔ an bɛ kɔn tɛmɛna ko min na mɛ n'ale bɛɛ bɛ ka sigi o kɔnɔ Sugali ma désigné M5 n'a choisi au sein du M5. mais a ka recommandation na o recommandation na an y'a yɛrɛ k'a fɔ an labɛnnen don depuis le 18 août document m'an bolo anw taalen banna an wele on n'a pas besoin ka don gouvernement na mais hakilina dɔ b'an na n'u kun b'anw bolo de ta ma kɛ i bɛ ka gɛn ni bandɔni min tɛ wani sɔnna ka taa bala u bɛ transition sauver a bɛ kɛ ka Mali bɛɛ tila o de la dire comme ça 17 mesures an taara an y'a d'u ma Kuluba a kɛra sunkalo fɛ bandaw sɔnna ma ce jour là k'a fɔ nin de bɛ se ka jamana bɔ a sɔnna ma mais a bɔlen idéologie wɛrɛ tun b'a la ni Faransi tun bɛ ɲɔgɔn bolo parce que Faransi ni sera ka laɲini M5 kana fanga sɔrɔ parce que laɲini bɛ M5 na n'o ye Mali kura ye ni Mali jɔra a bɛ Mali kɛrɛfɛ jamanaw déranger pour éviter ça M5 balaye pour M5 ka balaye n'o balaye la u bɛ sɔn ka se militaires ma militaires y'en temps réel bandɔni Mutawana u cunni u ye appel bila M5 ma pour le Mali M5 ye appel jaabi faso kanu kama an ka plan b'an bolo a bɛ se ka Mali jɔ munna an tɛna n'a Mali ka jɔ joona n'an tɔ tɛ yɛrɛ ko ye an n'u bɛnna kan gouvernement filɛ nin a sigira o condition de la a unanimité bɛnkan kɔnɔ priorité b'an na wa ne b'a fɛ ka dɔn priorité parce que priorité b'an na o de y'an ka les 10 recommandations ye a bɛ se ka waleya o daminɛna o donc e na président a sɔnna ka investir la Assimi Goïta k'a fɔ 2 tiers a jɔrɔ ka fond de souveraineté la fɔlɔ donc a kun k'o sɛbɛn a kun b'a recommandation kɔnɔ a b'a kɔnɔ o de b'a fɔ train de vie ta ka réduire so n'u y'a dit tout le monde gouvernement tɛ mɛn o ani tɔw ma o c'est petit à petit dɔɔni dɔɔni de don k'a fɔ an nana dɔrɔn tile 2 dɔrɔn fɛn min tiɲɛna san mugan minnu ɲɛnabɔ an tɛ se et puis a b'an ka les 10 recommandations kɔnɔ depuis Sugali nana a ko a ye olu wele a m'a bila u kunna ko kunu y'an kɛlɛ mais a y'u wele k'u hakilina dɔn Mali jɔ la parce que hakilina ɲuman de b'u la a ye mɔgɔ caman wele a sera bɛɛ ma hakilina ye mun na ka bɛɛ hakilina sɔrɔ wa a taamana ka taa dɔw kan a ye bɛɛ de ka hakilina fara ɲɔgɔn kan bɛɛ tɛ se ka don gouvernement na mais bɛɛ ka hakilina kan ka lamɛn parce que bɛɛ ye maliyɛn de. ok d'accord Tangara Bokele ala k'an jɔyɔrɔ bɛ tin di ma an bɛ Mali de kɔnɔ an di Russie an di Faransi an di Éthiopie tu sais que
kuma nugu ka kuma bari o tɛ ko dilan kuma bɛɛ fɔ kuma solution ye mun ye an k'o ta an ka baara kɛ n'o ye an ka mako bila n bɛ kuma dɔgɔ kɛ fɛrɛ yɔrɔnin dɔ la i ko M5 est-ce que an bɛ se ka M5 prononcer ka sɔrɔ an ma Cheikh Umar Sissoko kuma tɔgɔ fɔ a bɛ se ka kɛ yan impossible tu sais i tɛ tɔn dɔ la mais foyi tɛ k'a kɔnɔ k'i t'a kɔnɔ ko dɔn problème min b'anw kan anw ka responsable les ministres d'État c'est-à-dire maa sugu o sugu gouvernement kɔnɔ a maloya t'u la k'o ɲɛ wa jamanaden la ka nkalon tigɛ n ko saya de y'o ye o bɛ lakale cogo di ninnu ye juma bɔli min fɔ ani a ko Sekɔli ye anw wele a m'anw wele dɛ anw ka président Abdoulaye Keita o de ko Mali ko sen bɛ yɔrɔ min ma n bɛ segin a kan a ye ne y'u ka meeting kɛ yɔrɔ la o ni Mali ko tɛ ne bɛ taa mun kɛ ye moi je suis parti volontairement et je savais que ça dit transition min ni u y'a sigi 8 mois kɔnɔ a échouera. Donc 8 mois ni o y'a sigi a échouera bon ça an bɛ waati min na. Maintenant je viens mon frère je viens. Ok n b'a fɔ n b'a solution di tiɲɛ ye kelen de ye min kale Ala la ale min ka bon ne ni aw bɛɛ ye wallahi jɔyɔrɔ ko o kɛlɛ o gouvernement de sigira. Ni ye jɔyɔrɔ ko gouvernement billahi tiɲɛ ye kelen de koyi tu sais que i bɛ kuma fɔ a bɛ gan maa caman na a bɛ diya maa dɔw ye mais bɛɛ tulo dungɔ tɛ se ka fɔ surtout télé la télé min n'o ye Serifula ye ni n ko ni dungɔ ani taa ɲini gouvernement o de fila bolo tan bien sûr nkalon t'a la o ka sɛnɛ kan u ko Cheikh Umar Sissoko ko a man kɛnɛ ka a empêchera ka na Maliyɛn bɛɛ y'a mɛn mais Cheikh Umar tilala ka bɔ investir don ne tun bɛ salle kɔnɔ k'a jɔ da la a ko nkalon tigɛra ka da ale la k'ale tun man kɛnɛ diɲɛ foyi kun t'a la a tun ka kɛnɛ ni kɛnɛya da ye u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ double rôle jouer ni ngala karamɔgɔkɛ an dɛmɛ n'o kan an bɛ tiɲɛ an bɛ taa n'o de base ye n'i ye gouvernement composition ta k'a lajɛ premier ministre quand on dit M5 de Sekɔli Kokala Maïga a dira ma comme il y a des ministres plus le premier ministre le Mali a 20 millions d'habitants i ye kuma faamu wa maa miliyɔn 20 dɔw ko maa miliyɔn 19 donc olu de peuple ye wa olu b'olu bɛɛ représenter wa ka tila ka ministre délégué bɔ mɔgɔw yɛrɛ dɔw bɛ ministre délégué la olu ko non ko ni jɔyɔrɔ ko wulila sa k'i b'a ye ko mɔgɔw bɛna taa ɲini ni kirika taa ɲini a seere ma mun ne m'a fɔ ko non ne bɛna manga mais a y'a minɛ hey an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye nin gouvernement ye n bɛ n gale Ala la fo ni Ala ye Mali dɛmɛ a ti bɔ sibiri la ka nɔngɔ sɔrɔ kɛcogo t'a la kɛcogo t'a la i fɛ kɛcogo min b'a la je reviens structure de bi yan mɔgɔw peuple n y'a f'i ye cogo min population ye maa miliyɔn 20 de u kana kɛ ko parce que premier ministère dira M5 ma on va faire ce qu'on veut n'i y'o kɛ i b'i sen don jikala min na diɲɛ bɛ wuli i tɛ se ka jisuma kɛ k'a suma d'accord mun na u ma mɔgɔ si hali Cheikh Umar Sissoko min filɛ a sigilen an bɛɛ bi yan dɔ k'i kale Ala la ko Sekɔli k'a wulila ka Cheikh Umar Sissoko ma ko ouais an bɛna gouvernement sigi a bɛ tan non même pas mais pourtant MK non je viens ça ayi jaabili tɛ je viens n b'o fɔ mun kama quand Cheikh Umar Sissoko MK il dit que dɔw bɔra ka nkalon tigɛ ko ne tun man kɛnɛ kuma lamɛn dɛ o fɔra yan o ko dɔw ye nkalon tigɛ k'ale tun man kɛnɛ ko c'est pour cela ale ma manifestation kɛ yɔrɔ sɔrɔ et pourtant ale tun ka kɛnɛ diɲɛ foyi kun t'ale la mais ale b'a ta de il a dit ça devant les Maliens et devant Dieu mais pour quelle raison ni Sekɔli nana comme premier ministre le Mali a 200 partis politiques Sekɔli c'est un homme politique a tɛ se k'o bafula b'a kunkolo la c'est un homme politique, il a un parti politique. Est-ce que les Maliens vont s'asseoir et regarder Sekɔli Kokala Maïga ce qu'on a dit Ambalaka min keleke que depuis 91 à nos jours, on ne va pas accepter les hommes politiques qui dirigent notre transition.
Et pourtant, lui, ça dit, Ama Ladje, qu'il est homme politique. Il est pas fameux. Mais, Anana, n'a pas ni élection, Bogele. Et tu crois que les partis politiques vont s'asseoir et regarder ce qu'on a dit partis politiques ou bien qu'a dit Annie Doumama? Tu crois que ça va passer? Ok, d'accord. Amna Sigakan. Sidi. Ouais, bon, ne hakla on bora débat la kaba. Voilà. Amberomna, amdona M5 keleko ni fin. Voilà. On était au débat. Ne be M5 donc. Ne kumbe concertation là, ne kumbe groupe 3 là. Charte na aya élaboré. On be charte qu'on M5 mo were jeune yere coulé l'année quand en plein discours voilà comme il y a foko président kangake sarasui. Ochira ne boloye mais ne tara ne terkoudo amba nyondo ne tara yo la famia o ya famia amba yor munabi an kan gouvernement de demain transition ni kalo konontondi anko kambe Mali de fait amba fa Mali de bara ala yake olu fle nyefe kata nambe ga fe M5 fo M5 kelentede awe nyina mo do ko lu fana mo ukara sababu ye mo bora nawe buyeta nawe imam diko ta nawe sheriff yereta haidara mo yo do wera bora kenema bon mo do bora kenema ni sababu la M5 fana est parti politique de regroupement de do M5 jeunes ils sont très actifs nera bodon ambanyonka dongodo ils ont bougé les lignes ibekatara. Maintenant, le problème c'est que les politiciens ont fait M5 là. Il faut les accepter. En tout cas, les politiciens ont besoin pour M5 là. M5 Romna, B, Odon, oui, M5 Bo Kerefe, oui, Black Kerefe. C'est vrai, il faut pas mentir. M5 de l'Itin. Donc, M5 n'a pas allié ou de l'Itin. Moi, je sais qu'il y a un yernege. M5 Halni Uma Jamasoro, Halni Jamatuko, ou de Boroko Kungolobo. Mo Sara Imam Diko Eraga Misirela, chauffé. Malfa Chira Yende, ma famille. M5 Ali. C'est ça. Ni divergence ou M5 Kono. Ou quand on a réglé. Shogel est mort mouillé. Après ça, porté mais qu'à Foko Shogel te M5 là. M5 présenté. Moi, je suis pas d'accord. Parce que Nefle, moi, je suis très correct dans ce que j'ai fait. M5 n'a jamais dit que Shogel tout représenté. Moi, je suis mal de l'écaboka manifester que Shogel te M5 président. Moi, je suis mal de l'écab sigiré que Shogel t'a représenté. Donc, nous avons Shogel ou les M5 Bekoko ou Shogel de Blanc. Moi, je suis mal botter la Kafoko. Kaleta kalama ne kuma kele mume ale kuma shokumar bora koko ale foi kuntale la o ma ale wele mais l'unanimité koni M5 ba di Shogel ma ambero mna mbena ambero mna bi Shogel kera premier ministre an kan do awde ke nambe jamana ni fe ambe Mali fe an Shogel deme an asemi deme pour que jamana ka se ka jo Mali ka problème ka cha mo be ka kuma Malion te ka femfo do deumbe sa do fabe sa do be kashi do nord ni centre ni fe Mali be romna bi akungo kacha akungo cha ni transition yi obise ka monde la tellement na Mali ka ta nye au cadre là on attend un gouvernement légitimement élu démocratiquement en beau demain au fana ka se ka Mali basigi maintenant ko kamba ke kele c'est ça ambe jugu sa ko barake. D'accord, mais Sidi e kuma do fo ne ba fe ma fe nga do akono comme ya fo priorité fen la ya ira ka fo bo o ka priorité akanga baradam ne ni muye folo bon ko be mo la bo fe chama be ka di da dora olula ya fam c'est ça bon maintenant e refait donc à base re kanga parce que nous reste plus que quelques mois seulement février élection présidentielle menacée voilà donc e refait para folo re quoi pour que passer bedo nyebila mouire du kanga ke te ko ne fe mun kanga ke rere ka Malien lafia Malien lafia bo mun fe que économie relancée Malien lafia bo mun fe ka Malien kambe Malien be lafia muna ka sécurité nati Malila réfugié be ko kan ube mundum ala de badon ama famia ulu fana kangana accord d'Alger ube se ka mun kala nu se ka bedafa o ka barake ka ban ma famia ou engagement tani comité na te kefana akachika bambe ka donc 6 ans accord be tobotobola o fana mai
patriote be ni accord may ak papier ka déchiré be ka ta sira fɛ ni accord kaɲi u ka appliquer mo be ka lafiya kuma caman ni fɛn ni nafa t'a la nafa foyi de t'a la bɛɛ sɛgɛnnen don Mali ko na donc mɔgɔw kan ka bila yɔrɔ min na bi bɛɛ ka kɛ patriote ye e b'a dɔn mun bɛ k'an jɛ Mali la yan patriote n t'a fɛ ko bɛɛ tɛ patriote mais patriote ka dɔgɔ Mali la n'an ma wuli k'an jɔ Mali ko na bi an denw bɛ sɛgɛn mun b'an ko b'a sɛgɛn l'histoire va nous juger. D'accord. Voilà. Ok, sani ka kuma di. Moi je pense que vas-y, tu penses que quoi? Alassane ye kuma dɔ fɔ a ye Cheikh Oumar tɔgɔ fɔ kuma la bon Cheikh Oumar MK kɔnɔna la Cheikh Oumar de tun y'an ka coordinateur parce que an bɛɛ b'ale de kɔfɛ ne bɛna n tɔgɔ ma rappeler kuma dɔ la Alassane ye mun fɔ kuma y'o de ye koyi Choguel tun bɛ fɛn fɛn nɔfɛ dɔrɔn premier ministre in de don quoi an t'a fɔ an ta mɔgɔ si t'a contre la transition de don n'a sera ka a kɛ dɔrɔn a banna an b'o de ɲini Ala fɛ mais salon o ye premier ministre o kɛlen to n bɛna nin dalu ye ale yɛrɛ Ousmane filɛ nin ye ale olu y'a daminɛ Semasi de la Semasi an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an tun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw kɔni tun bɛ yen nɔ salon an bɔlen parce que an bɛ fɛn dɔ ne jaabira débat kɔnɔ olu bɛ débat fanga parce que ne bɛ jaabi voilà mais ne y'o de f'i ɲɛna ne ko politiquement bon que tu es homme politique mais on a besoin de Sidi ye kuma fɔ sisan cogo min na Sidi ye consultant ale b'a fɔ ka tile tan i b'a dɔn ni ye question politique posée i tɛ se k'a fɔ dɔrɔn 1 + 1 = 2 mais i ko n ka na nin dalu ye n bɛ na nin dalu ye salon Mamoudou Dicko ani Choguel ninnu c'est-à-dire FSD ni Semasi mɔgɔw u ye mémorandum dɔ signé ko ka sɛbɛn mémorandum kɔnɔ ka premier ministre de plein pouvoir ta ka IBK kɛ fɛn o fana na tugu Cheikh Oumar janfara o la o de la a ye Cheikh Oumar tɔgɔ fɔ ne tun tɛ fɛ ka Cheikh Oumar tɔgɔ fɔ yan donc o mémorandum kɛlen sisan k'u ka taa IBK voir IBK bɛ kɛ président honorifique a tɛ foyi décider premier ministre bɛ ta o cɛ la o don premier ministre tun bɛ taa mɔgɔ jumɛn ni ɲɔgɔn cɛ la Choguel Muntaka Tall Youssouf Bachili ani qui encore là olu de taara IBK y'o de sɔrɔ non kuma do histoire do quoi parce que ni nin yɔrɔ fɔra an bɛna yɔrɔ dɔ de faamu parce que ne bɛ débat diriger la parce que actuellement là an bɛ tiɲɛ fɔ tu ne rentres pas dans le débat. Il faut dire la vérité. Parce que tu as fini il était droit débat comment. Il nana un bel signbea. N'a kuma muta. Il faut rentrer dedans. Parce que il va faire kana sigiko on antemano ora. Maintenant il est à Bibina, Choguel, premier ministre, maintenant gouvernement sigra, maintenant prioritaire en tant qu'homme politique. Parce qu'il y a forcément mis comme en tant qu'homme politique. Baramou dira en 9 mois nous connaissons. Il nous reste 9 mois. Bon élection benake. Puis maintenant a fait jamais la sécurité. sisan ako dans 9 mois donc ni élection ma se ka kɛ dans 9 mois sisan an b'a kɛ cogo di mais ne bɛ no ɲininka kɛ e tɛ ko homme politique ya non ne homme politique mais transition tɛ ne bolo transition bolo de bolo a y'a fɔ sisan ko transition tɛ ne bolo non avec qui da de transition kuma yɛrɛ la non ne bi i bi da de transition ko kuma la cogo di i bi da de transition kuma la soit i bi gouvernement pour là ou bien parce qu'on ne peut pas s'opposer à un gouvernement de transition. Ou bien il y a ce que parce que le problème est il y a fait ça. Alassane est pas de fou. Il est invité Kana. Donc vraiment il vient qui a parce que malien bel bien. Mais ni elle ni c'est que comment ne réponds pas aux questions. Nous je réponds à ma manière. Je réponds à ma manière. Quand lui il a dit par exemple Assimi Fangata Abisra donc ab M5 wele kana donc na bi Asim fana kono munu mi ho hotila na asira kulu girala ka dade o de jamana problème bani donc ola obi filila on me se ka mun ka mu bo filila en tout bo filila en tant que les conseillers parce que uta ko gouvernement we Choguel de wele comment ira fo chogo M5 RFP comité stratégique de wele donc nous dalen do lula nous yata ama fo est-ce mo ko ye keleke gouvernement ko no fait ama fo ninga boy ami do mo shimo fo a duruma déjà on t'a pas invité est-ce Emma o ma c'est Emma ke olina ka de gouvernement de m'a invité mais le fait que Emma de gouvernement ko no non ti de gouvernement ko no ama mona mettre de face au côté non ni ti de gouvernement ko no muna parce que gouvernement ben asiki chogodo ni gouvernement ko no dontundo moi je suis quand même un parti politique depuis 2009 ni ne tun sona ne tumi tugo atete no fait atete gena dom na ne tumi bola no fait après ça encore 2013 ni
IBK rallié Tundo. IBK a information de Ranima depuis juillet 2012 qu'a fait IBK positionné na France fait. Yero au kuma fana be. Net mi se kan rallié. Le problème tu ka ministre kana ka ministre. Problème to no fait. Problème est résultat codé. Voilà. Il faut si ça bon. Maintenant amina dondonde. No it se kana question posée politique mo kuna droit kana fo droit pas comme ni examen. Non amina parce que non moraliser de c'est fait no famu meni tu as fo chogo de la na famu. Amina dondonde. Bon maintenant am résultat codé no fait. 9 mois où yo perdu pour rien. Parce que nous faut ou lu de tarabada ou no fait. Ou tra mutarwan no fait. Ou ka gouvernement sigi. Ou lu de tlala tun ka fo ko bandao tissé, bandao yaketa en mandat douala. Kata salona de 18 kabno bandao choisi. Kanabla faut le 24 mai là où coup d'état vrai muke. Mounou tumi placé no fait au lieu de couler là ka fo ça va pas. Mais on m'a fait comme ni ibeka benadom ne ko alhamdulillah au moins ibeka benakon ne se ka yala bamako parce que ni ibeka tuma be. Ortem na dom na etumeya. Bon, data voilà parce que déjà Nico Fanga Bene, ni Cheikh Mar Foranyo ko rodlo, Nico Cheikh Mar man tseka fo IBK démission. En même temps, dobi kata fo IBK e ka ke président honorifique o da tongi kato. O le bi premier ministre choisona. Depuis salon déjà ni IBK tu reçoit dimanche ou lamna ko sona ko kumama ay premier ministre to ko digana comme Assimia ke chugumna. Utumi shogel de to ko dio. Depuis salon shogel ka strati président mumbeno. Shogel ko ale ka ke premier ministre. Donc akere premier ministre ka ba abana ni ti doit ka ni ta contredit ni ta empêché ne ka doit ye moye dron an se ka élection ke transition ka ba ni transition e ma ban adama nanchila mais mon te doit ka pourtant avec mais non nous de font ta bali c'est-à-dire ta soutenir ta bali fana quoi non aller de premier ministre no fait donc aka ta transition bara ne ka bara ti transition ne ka bara nous ko ngata élection na domna ni ne ka moyen be mbolo ta campagne donc j'ai compris maintenant toi où tu es c'est à dire que e ka isime ka mukono élection oui élection de non dans 9 mois nous reste combien de mois élection c'est dans le mois de février mais est-ce que Ousmane Diaye est prêt à ta élection? Moi, je serais prêt à ta élection dans la mesure où nous sommes à Bamako, faut gao, faut qu'il dans la campagne que n'ti ministre fait. Non, maintenant. Mon été ministre fait. Non, ni deux ni élection ma, ni nous ma sécurité qu'on y a là-bas. Nous mettons élection. Mais ni et ma comment c'est mal le monsieur donc côté. Non, comment il y a pas sécurité. Non. Il y a faux. Un peu basé mon fait ça mais. Ousmane. Sécurité dunga fa. Amasango faut toujours ni ya ambi jamana men niveau la mi solution tika so ngo sécurité ko dedo ni sécurité tunte ama delika élection ko kuma foka sécurité fo ko nala donc maintenant sécurité bi jon wala le ma ko vice président si ka sécurité doma bo maintenant ni vice président tarake président donc jon bi sécurité kono sisa sécurité en confié de jonna donc ko nyana bo no nyana bo maintenant ka fo ko ta élection na ake ko yanga bo ni passer de ko nala donc na ma se ka bo passer ko nala donc ami jon jalaki moi je crois bien qu'on dirait que Eka Klina na 600 le mois de février parce que tu as parlé de la sécurité ni sécurité bon mais élection na 600 il y a là est-ce que tu as à reporter car il a beaucoup passé ama ega ma jolé non e ka kodo de confond e fene ka Klina di ne hakilla programme mu fana bi transition bolo o fana bolo nit na fo transition ma yake al ne fo lutno lame ulu ka agenda bolo ale ra fo ko les 10 commandements bolo ou ka 17 recommandations bolo donc 17 recommandations là déjà akoko afro ko simika doba ka budget là mais ale premier ministre to fait ma bo ale ka budget là a m'a déclaré franchement. Mais est-ce qu'il est obligé de devoir budget? Mais ni train de vie qu'on doit devoir là. Mais mouna parce que malden doit devoir là. Mais n'a le ma devoir train de vie là, mouna ben nous titre la fin sur ka dombido. Ah donc on ko sami ou le kana pour que yambe mouna ka kuma parce que fana voilà. Ne fana jira ti avec la donner. Non manda de. Ne ko minda ninga méthode de et de fait ninga méthode bon. D'accord OK. Ousmane, voilà parce que baby reninga parce que amana téléphone ni tira auprès de nous. Donc maintenant ka kuma yoro 600. Aka recommandation na. Parce que il y a qu'à faire, moi je travaille à faire au Bekanga même tout ça. Or pourtant, ani sugar from ani asmi bena odoka pour que vraiment avec du gouvernement premier ministre Kadama et Moudi ana bena gako abana baraka ni odewa. Bon, amna baraka avant na doga track fa kadenga kuma otile. Domina sénateur me lui a demandé M5 ga CV blakata ou mo ko premier ministre ay sugar ga CV ala.
Les 10 sauvés du M5RP. Non, mais il faut qu'après moi, clair. Moi, je ne suis pas là ici pour soutenir, pour défendre, pour connaître le sucre. Mais nous tenons à l'engagement. On a un débat qui est débat personnalisé. On a une explication, information de là. Par rapport au gouvernement actuel, moi, c'est tout. Bi, nous ne l'avons pas. Tant que mon famille, Dieu mon famille, mon famille, on a fort à fouiller. Mais un débat personnel, on a un débat cadre. Mais quand éclairé, Sucre n'a jamais été ambition d'être Premier ministre. On va se voir Bada sur le Sucre, je vais regarder le mal. Bien, un débat 20 fois pour faire. Pas d'ailleurs, attends, qu'on a donc. Chômeur te comité là, mais chômeur entité B comité là, MMK a 7 représentants dedans. MMK, M5 Malon Nasri, MMK a 7 représentants. MMK est représentant de gouvernement de ministre d'eau, Kadrido, et MK. Nous refusons, à bien qu'on a dit. Comment aller à la coca? Non, mettez-moi le camp, mettez-moi pas mal, qu'on a le coup, attention à la qu'on a dit, à me mettre des bains, mais qu'on fait, mais qu'on famille. Mais avoir donné la CV, tu vois le CV là. Donne-moi sur le orange. Les 12 CV, il faut qu'on dise que CV sur ma cabane. Quand tu dis sur la souma, ou quand on a faut qu'on t'aide là. Pas de M5 faire le même 5 ans. A donné le débat de il faut t'en aller. À cara à radio là. J'ai dit sur la souma fait M5 pièces, M5 pièces sur comment. Ou me fait go en go mo cara la pato là, ou la fa mo yi. Ale mo go vla wo. Non ko CV la mi ka ministre. Pour que M5 bla ngona. M5 est plus malin ngé. M5 go ministre pe M5 mo mi. A be ka na CV. C'est maintenant que vous avez dit que vous avez dit là. Vous avez dit que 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 il n'a jamais aimé être Premier ministre. C'est nous-mêmes, les jeunes, les femmes, les autres entités du comité de famille, on dit que Sugal Bi, parce que Kalena, moi de là, Begou Salaire, les Torah Flamo là. Amadou Salaire. Il faut dire la vérité, nous coupons Magara. À tout encore, il y a un soutenu. Un temps, tu as dit que c'est un, je veux le tour encore. Mais il y a aller là, comme aller aller faire un avec le autres, aller Ghana. Tu as encore les familles, il y a un soutenu. Atara, unanimité, quel makala ou yokala. Au débat que retient. Mais Bika, moi, il y a comment vous l'avez, moi, on a priorité. D'offre la ferme Kambi. Au sol, là, nous faisons mon club, on a fait Godombi. Aïe, aïe, avec les souvenirs cassés. Le gouvernement de Moutawan avec Bandao. Ou bien subvention du commerçant de l'opéra au Doma. Subvention du Noir. Cadeau, Casolo Gado, tout Gado, Niagado, Molo Gado, faut sangler Nango, donc on a fait la pirique à la tête à Nassora, un a dû permettre de se la pirique à la. Au condition sur la mouffe, un gonyoro, je suis dans le moins de 10 ans à Onyoro, car la subvention à World Duna demande centaines de milliards, demandant de perdus, au compte au gouvernement d'eau, douanier d'eau, un directeur d'eau, où il y a eu Rugu, Bikmouf le Malona, tout le Tembi, il vient de voir. Donc ça veut dire que M5 c'est un nom Diagundo. Bien pour le meilleur de Toyi, M5 Bourg Niani, à travers Dr. Sukel Kolamega, à tant le Premier ministre avec voyagé, avec Tara pour tout le monde, avec le Gagnani. Il faut pas que c'est une prochaine c'est le bagage sur le Molo Mendiago. Aïe, il sera là, Chimango est joli. Depuis vendredi, Chiman Péris est là. Ou nala sonama avec le duma natacha turu malo no do wala ay mo da to ni ga de wala ko jum akome ni subvention ngode kalama ay ni joni plateau kelenga o malo sinya so lo nyonte ke a wor bor ga du be adun OK bon 50 milliards d'état européen il faut que demande do ba falama c'est très urgent d'accord ka fo état subvention ke o plateau ko min do nyoni molo tulu ga do a wor dunare bi tuwa ba nari mi ko ba na bi ne be bo bi siniga na so de fi sina traveler parce que la somme d'être bolike o a sur la malin do ga janfa ne fait. Donc ça veut dire que ni la femme 600 chogel priorité mbera droit et mon foni donc au barabi kara o do o bara rapide mun nga ken to ko ngina pour que kunga ba molo mais baraba be nya sécurité je dis que tension mo go voler savoir là voler bas ça va sécurité voler politique et économie et social OK ça va c'est le plus urgent pour l'instant tangara teliara passer intervention là ba ngado donc il point me fort je crois que en la me ba on yere en do femme ala mais mi c'est ngo fitini no mais nga priorité ko priorité mais la priorité de dire voilà ça c'est clair voilà non anti c'est encore pourquoi parce que yorondo fana be amanda mako la pour que cap ma glisser quoi au début en hakili la fia si Chekol est venir les 10 commandements féminum bi ou bolo nous ko recommandation là donc maintenant je crois que CNT existe si je me trompe pas mais CNT existe pourquoi et que akmoluka fin kono ko ka sentechi sente match ko abakono albide non je suis d'accord non attends Bokele je vous en prie oui neko Bokele ni mani so inchinti gerila so imbe mais ne dungere là mais il y a quelle solution est ça dit comment est tient de quoi ne tisse capable tient ko Bokele je peux pas
mais ni yɔrɔ in bɛɛ la n bɛna kuma dɔ de fɔ aujourd'hui maliyɛn bɛɛ kan k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bilahi tiɲɛ kan parce que an bɛ débat kɛ mais kɔrɔlen dɔw bɛ yen f'an k'olu tilen quoi sinon Mali ye an ni de ye an bɛ sa Mali nɔ wa n'an sara Mali nɔ an ma sa fu la bilahi karamɔgɔkɛ an filɛ yɔrɔ min bi ni se bɛ ne ye ko a solution bɛ n bolo n b'a solution di Cheick ma pour que transition ka se ka bɔ dingɛ kɔnɔ ne Alassane Tangara. D'accord o ye kelen ye solution de an bɛ nin ɲininka fɔlɔ n bɛna kuma min f'i ye c'est à dire gouvernement min bɛ yen an kana ɲɔgɔn nɛgɛnɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛn gouvernement min bɛ yen hali ni Cheick hali n'a kumana baara bɛ dilan bilahi o tɛ se karamɔgɔkɛ kuma ka kunna koyi mais tiɲɛ tun ye fɔta de ye don dɔ nataw la Bokele ne ma n sigi plateau si kan ka n gale ko maliyɛnw ma tila k'a y'u ɲɛna dɔwɛrɛ tɛ o n tɛ turabu da n tɛ koloni fili mais ko natɔ ko nana cogo di ko sigira cogo di kuma bɛ yen jogo dɔ de b'anw ka faamaw la walahi n'u m'a dabila diɲɛ bɛ wuli c'est à dire hali n'i ye réseau canal la sisan dɔw kɛlen don ka montage dɔw kɛ k'a simi kunkolo tigɛ k'a bila fɛn dɔ kan ko ni Irishi b'a la ka convention signer mais il est temps qu'on arrête certaines choses. Non, je vous en prie. C'est très important, Bokele. C'est très très important. Tu sais qu'il faut que Malien ka clé aéré, Malien ka faso canon. Fama au côté de en population yɛrɛ minnu ni an bɛ réseau kan ngalon sugu dɔw bɛ a kana bɔ an da fama minnu bɛ yen n'olu b'anw ka fanga na u ka ngalon tigɛ dabila c'est pas bon pour le Mali c'est pas bon pour la population. Ok vraiment Sidi pour que an ka i bɛ kuma laban puis an bɛ téléphone ci la b'a fɛ ka na wala problème foyi t'a la ne kɔni fɛ il faut admettre souvent cɛ filɛ il faut admettre les erreurs ou les erreurs des hommes à un moment. Il faut admettre aussi un moment que Chet est là. Choguel Beromenabi. Choguel, depuis un certain temps, loin de là de défendre Choguel, il est resté intact. Allez, comment il faut? Ne a béjati, mais ne be tient de quand. Betara que M5 ni jeunesse Choguel tora position na. Papier dossier fin tarakati domina CV. Choguel ka CV kuntal Choguel ko carte ministérielle no fait hanni aba fe aya fona da kata fe fendo fana mo ka famia fanga ibe fanga kono ni be fanga kenama de kele kuma do be ne be se ka fo bi mais ne be tan sigi ne be na table sigi table ka papier sugu do be na no fe ne ra ba famia ko do be atse ka nyano bo sisa mais si c'est pour cela va faut ko i kana kuma ka tɛmɛ parce que voilà bɛɛ b'o fɔ parce que ni kuma na bi bɛɛ b'a yɛrɛ fɔ ko a yɛrɛ ka kuma o ye tiɲɛ mais an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ yɔrɔ ne b'a dɔn ko Choguel bɛ yɔrɔ min na bi baarakɛla don an bɛ yɔrɔ min na bi Asimi ninnu ani Wage ninnu u bɛ bouger cogo min na baarakɛlaw don hali u ka ministre des affaires étrangères mun taara ne b'a dɔn ne n'ale kun bɛ Alger réunion na yɔrɔ wɛrɛw an bɛ ɲɔgɔn dɔn yɛrɛ ne b'a dɔn baarakɛla sugu mun don an bɛ yɔrɔ min na bi question de Russie France n t'a dɔn mun Mali ko de fɔlɔ ye il faut travailler la diplomatie foyi t'an bolo pétrole t'an bolo foyi an na tubabu minnu m'an dɛmɛ dɛ an kan ka taa u nɔfɛ dɔɔni dɔɔni hali an ka hɔrɔnya sɔrɔ an ka se ka wuli ka jɔ an sen kan. D'accord. Voilà. Ok donc ko mɔgɔ dɔ b'an kɔ. Bon là moi j'appelle ça faut que moi CNT éclairci 30 M5 ye plainte do pour suprême là CNT ka yɔrɔ an ka les déclarations o yɔrɔ dɔrɔn de question juridique ça veut dire que a tɛ se ka ɲɛnabɔ ni décision juridique tɛ faut que mɔgɔw k'a faamuya an bɛ ka cour suprême ma kɔnɔ ka décision ta anw tɛ se k'o ci gouvernement bɛ se président bɛ se k'o la mais CNT yɔrɔ o ye question juridique de hali bi an ka plainte bɛ yen an ka fɔ k'an ka plainte bɛ yen on attend les résultats même si ni question juridique a yira k'a fɔ a tɛ ci nous on va les soutenir faut qu'on soit clair sur la décision. mais ne ma mun fɔ Ndiaye on est tout le temps vert comme ça nous on a un plainte don an ye plainte don parce que an dalen bɛ an ka sariya de la o an bolo sariya de b'an bolo ka plainte don. ouais Ijo moi je écoutez-moi Afla écoutez-moi Afla Ndiaye écoutez-moi non je viens non ce sont les questions juridiques voilà j'en prends pas je suis pas Afla voilà là ñu la mais non écoutez avec ne la mais am débat bi sokaja 600
a y'a kuma fɔ sen tɛ kuma i y'a faamu maintenant a ye dɔ fara kan ne bɛna kuma di aw ma aw de pressera donc maintenant on va prendre 5 personnes maintenant n'o ye question posée mais après je vais vous donner a kana presser a faamu ça voilà il y a pas de problème dɔ b'an ko an b'o tigi ta allo mɔgɔ fɔlɔ b'an ko allo allo an ce aya Sumala Ɲare Ɲagali k'an wele ka bɔ min Yirimajɔ kaw dun baasi foyi t'o la ok kuma b'i bolo ayiwa an bɛ sefula baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ale de mun welela awɔ débat la o la n bɛ fɛ ka n ka kuma ladagaw la Usumani de fɛ Usumani Jayi Usumani ye mɔgɔ fila ye dɛ Gawure bɛ yen Jayi bɛ yen a Jayi Usumani bɛ Usumani bɔn mun bɛ M5 jeunesse ka sɛgɛn na sa yɛ awɔ M5 ka mun jeunesse Usumani ya mun bɛ yan ni yan wa ni tigi yan ok kuma wala mun b'a fɔ min fɛ ka ɲininkali kɛ Usumani fɛ awɔ comme ale bɛ k'a fɔ Choguel ale bɛ fɔ ko Choguel ye i n'a fɔ sa fɔlɔ la premier ministre ya quoi ko a ma i n'a fɔ sa a ka fɛn ɲininen tun tɛ quoi i n'a fɔ a tun t'a fɛ ka a ɲini awɔ mais olu yɛrɛ de y'a ɲini k'a ka k'a ye quoi mais depuis ni bɛ ka waati la ne hakili la an tun y'a ye i bɛ ka taalen olu banna ka don gouvernement la parce que olu ka laɲini dɔ bɛ olu m'o sɔrɔ wa depuis i bɛ ka yɛrɛ ma taa fɔ olu min sera ɲini ka kɔrɔ wa awɔ bon an b'a ye dɔrɔn i n'a fɔ u bɛ taa ye nata kɔni don mais an kɔni b'u dɛmɛ an kɔni bɛ dugawu k'u ye mais nata kɔni don an kɔni bɛ taa sigi la d'accord an b'a dɔn u bɛ nata sira de u la na quoi an ka faamu na ok d'accord merci beaucoup i ni ce nata ok voilà bɛ n'i jaabi mɔgɔ filanan allo oui allo an ce an so bɔ kelen n ba somɔgɔ bɛ di basima foyi tɛ alhamdulilayi an ba n bɛ ka invité tɛlɛn pour fɔ awɔ sani ka da kɔnɔ ne ka de question bɛ adressé comment on appelle la M5 RSP awɔ là le choix de Choguel là oui bon vraiment normalement il devrait pas être premier ministre parce que ni ye mouvement kɛcogo lajɛ awɔ ka renversement lajɛ ka na ale choix bɛ ale ma premier ministre là si ça continue parce que lui ne peut pas organiser élection ka tila ka élection jɛya quoi c'est pas possible parce que n'ale y'a organisé en tant qu'un homme politique il est forcément qu'il va kɛ intérêt la baara ye donc il fallait choisir un homme qui n'a pas de parti politique un économiste à part ailleurs quoi ok d'accord i y'a faamu d'accord mɔgɔ sabanan an b'o tigi ta Jajo Musa oui k'an wele ka bɔ min ka bɔ Musa Bugu la oui ok kuma b'i bolo Bugule ne b'i fo awɔ ne b'a fɛ k'i ka nin jaabi de ɲininka a nakun ye jumɛn ye ni tabali ɲan quoi a nakun ye jumɛn ye plateau nin na quoi plateau nin na voilà parce que an bɛ fasojo kuma min na awɔ n'a tɛ se ka contribution de moi je crois que c'est pas la peine a kan ka na par rapport à Tangara bon u k'a dɔn ko jamana bɛ ka taa ɲɛ de quoi min kɛra o tɛmɛna awɔ Choguel ye passé de bila kɔfɛ sinon an b'a kalama ko sɔrɔdasiw min tun ye M5 mɔgɔw trahi awɔ donc j'encourage beaucoup comment on appelle le jeune OMT awɔ u ka continuer lutte fɛ voilà o de ne ka jaabi ye quoi merci d'accord merci beaucoup mɔgɔ naaninan an b'o tigi ta ou bien mɔgɔ duurunan don Habib Jara salamu alaikum waaleykum salam k'an wele ka bɔ min
bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo. Awɔ. Vraiment n y'aw wele ka sɔrɔ a diyara n ye kosɛbɛ. N bɛna fɛn dɔ fɔ aw ka réseau la. Awɔ. Vraiment an b'a ɲini a ka plateau la mɔgɔ bɛɛ fɛ a ka débat vraiment ka ɲi kojugu. Mais n'aw bɛ kuma la aw bɛ a kana ɲɔgɔn critiquer mais min f'i ɲɛna karamɔgɔ fɛ malidenw yɛrɛ de banna u yɛrɛ ye. Malidenw de banna u yɛrɛ an bɛ bɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka taa jɔ ko karisa ma ɲi bi sini an ye mɔgɔ min ta k'o bila an bɛ tila k'o tigi kelen fana buruja. Ɲɛmɔgɔ tɛ Mali la anw yɛrɛ de ye ɲɛmɔgɔ ye f'an k'o bila hakili la. E b'a bila hakili la e de ye Mali ɲɛmɔgɔ ne b'a bila hakili la ne yɛrɛ de ye ɲɛmɔgɔ ye. Ɲɛmɔgɔ tɛ se ka jamana jɔ anw minnu bɛ yen nɔ n'olu b'anw kunna n'i y'a bɛ fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ n ko mɔgɔ dɔ de b'a kɔfɛ a bɛ fɔ a ma de ko karisa ɲɛmɔgɔ parce que dɔw de b'i kɔ. Donc il faut que an yɛrɛw de ka bila hakili la k'a fɔ n'i y'a mɛn ko Mali e de don n'i y'a mɛn Mali ne de don. N'i y'a jateminɛ bi vraiment réseaux sociaux yɛrɛ kan vraiment Mali yɛrɛ tɛ yen quoi Mali yɛrɛ tɛ yen. An bɛ min fɔ an da la ani min b'an dusukun na o cɛ ka jan. D'accord. Ok. Problème t'a la. Merci. Mɔgɔ duurunan o ye jɔn ye? Amadu Kone. An cɛ. An cɛ. K'an wele ka bɔ min? Ka bɔ Lere. Lere. D'accord. Kuma b'i bolo. Misɛn Usman. Misɛn Usman. Vraiment hakilinaw ka ɲi. Fidèle. Ne bɛ fɛ Maliyɛnw k'a faamu. Awɔ. Fidèle ye baarakɛla ye. Les politiciens kɔni. Vraiment a bɛɛ kɔni tɛ baarakɛla ye mais mɔgɔw minnu cɛla minnu bɛ baarakɛla ye. Fidèle mɛnna a bɛ opposition na. Awɔ. Fidèle ye jamanajɔla ye. Vraiment ne kɔni bɛ fɛ bi an bɛ yɔrɔ min Mali sɛgɛnna an ka fɛɛrɛ kɛ an ka Fidèle dɛmɛ. D'accord. Pour que Mali ka avancer. Ok. O ka fisa ni kuma wɛrɛ ye. D'accord. Le blanc la min b'a kɛrɛfɛ. Awɔ. Vraiment a ka hakilinaw ka ɲi. Sidi. Amadu. Sidi. A ka hakilinaw ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ. Ninnu yɛrɛ de ye jamanajɔlaw ye. Parce que toujours n'an ka min segin kɔfɛ. Jamana tɛ avancer. Min bɛ yen bi ne bɛ mun ɲini Maliyɛnw fɛ. Awɔ. An ka Mali dɛmɛ. Mali ka avancer. Ok. Asimi ninnu an ka kan k'u dɛmɛ. D'accord. O de ye ne ka hakilina ye. Merci beaucoup i ni ce. Voilà n y'a k'i la k'a fɔ mɔgɔ 5 dafara. Donc comment on appelle jaabi question dɔ posé la. Awɔ. Fɔlɔ ko est-ce que ka taa M5 ta kɛ nata ye sen na parce que fɔlɔ la an banna IBK bolo. Awɔ. Il se trompe y'o fɔ nata don. IBK kun y'a jira nin gouvernement na ma dala ni M5 ma tɛmɛ 6-7 kan mɔgɔ min ministère sɔrɔ mais IBK kun y'a décidé ka 20 postes di M5 ma mɔgɔ 20 commissaire o bɛɛ sigilen a ye mɔgɔ 20 ni m'a don gouvernement na gouvernement de 40 personnes aw ka tilancɛ ta ne bɛ tilancɛ ta M5 ma don o de to m'a fɔ nata tɛ c'est an sɔnna mun na Mali kama a fɔra anw ko fiɲɛ dɔ b'an bolo n'o ye les 10 recommandations ye point 10 dɔ b'an bolo Mali bɛ jɔ n'o hakilina de wa an bolo Maliyɛnw bɔra nin kama depuis le 5 juin fo ka taa bila le 18 août la jama bɔra n'o hakilina de an bolo de se ka Mali jɔ n'o hakilina tɛ est ce que Maliyɛnw bɛ bɔ wa nin politiciens ninnu bɛ yen nin société civile ninnu bɛ yen u delila ka nin ɲɔgɔnna bɔ wa hali a tilancɛw bɛ se wa mɔgɔw bɔra u ka sɛgɛn n'u ka gɛlɛya de kama a hakilina min fɔra mɔgɔw ye kumakan min fɔra mɔgɔ ni kumakan tɛ mɔgɔ tɛ bɔ ninnu kama ni mɔgɔw bɔra kama n'a fɔra anw y'o kɛ document dɔ ye k'o labɛn jama k'u b'o kɔ anw yɛrɛ kɔni o waleya mun anw tɛ sɔn n'an ma sɔn an ta ye ko wɛrɛw la o kɔrɔ Mali ko tɛ anw m'a ɲini fo ka kɛ président n'a ŋana jama fan tɛ se kun tɛ militaire ye bilen denmisɛnnin k'u foro ka bolo kun coronen don a kun tɛ bi anw ma mais anw y'a accepté ka da hakilina dɔw de kan ka bɛɛ wele ka yira bɛɛ kan filanan dɔ ko o suga le chef de parti politique est-ce que a tɛna dilan ka di mɔgɔ wɛrɛ ma o ye risque b'olu la il se trompe depuis an mana fanga la depuis Muta Wane bɛ yen anw de y'a fɔ
k'a yira k'a fɔ o ka organe unique sigi M5 n'a projet a bɛ se k'a kɛ même 6 mois o ka élection organisée gouvernement da ka bɔ la fan yɛrɛ da ka bɔ la parce que Mali la gouvernement de bɛ élection organisée an y'a ye 2018 mun ye i bɛ ka sɔrɔ ministère territorial ye élection namara ka d'a ma il n'a pas ni légalité ni légitimité pour éviter ça gouvernement da ka bɛ organe unique ka sigi parti politique ni société civile yɛrɛ ka sigi k'a kɛ organe unique gouvernement da ka bɔ la an y'o de ɲini ni sugali ni chef de parti politique do n'o de kama kan ka bɔ a la o ye fili ye parce que sugali yɛrɛ ŋaniya min ye transparence ka kɛ jeune na élection nata la transparence sɔrɔ dina organe unique donc transparence do kɛlɛ tɛ kɛ o tɛ kɛ avant que élection organisation yɔrɔ ka caya a ka kɛ kelen ko ka jɛya ko tasira ka yira lui non transition b'o kɔn ko charte b'o kɔn non charte était très clair sur la dessus an b'o sama yira dɛ o b'a fɔ ko n'i kɛra nin ye dɔrɔn k'i tɛ kɛ mais an bɛ taa guerre de minute la o bɛ na Mali ko an ka b'o de kɔnɔ Mali ko do an ka da sariya la an ka da sariya la n bɛ segin kan tuguni parce que il est temps que an ye IBK gɛlɛ a ye sariya sɔsɔ mɔgɔw b'a fɔ coup d'état kɛra IBK la IBK fɔlɔ de coup d'état kɛ peuple la coup d'état kɔrɔ di coup d'état tɛ individu ye coup d'état ni jamanadenw janfana sariya ko dɔ kana fara député ka mana kan dɔ farala kan sariya sɔsɔ don ça veut dire que peuple an dara dɔw de la k'u bila an tɔgɔ la u bɛ kuma an tɔgɔ la san 5 san 5 kɔnɔ man ka tɛmɛ o kan i bɛ ka ko san 5 bɛ tɛmɛ ko bɛ taa san 6 la ça veut dire que a ye coup d'état kɛ k'anw balan ka kɛ la parce que karisa bɛ kuma ne tɔgɔ la bi n'o ye Tangara ye n tɛ fɛ n tigɛra la n tɛ fɛ ka kuma an tɔgɔ la n bɛ fɛ ka mɔgɔ bila a tɔgɔ la e ko ayi o diyagoya bɛ kuma ne tɔgɔ la e ye coup d'état kɛ ne dalakan na donc o ɲɔgɔnnaw n'anw yɛrɛ i bɛ ka kɛlɛ kama n'anw yɛrɛ tila ka y'o wale la M5 ko ka b'o la nin ko ka b'o la an kan ka tɛ ɲɔgɔn ma k'o tigilamɔgɔ kɛlɛ fo qu'on soit clair Mali tɛ mɔgɔ ta yɛrɛ bi anw bɛ na hakilina kɔ M5 n'o k'a bɛ se ka nin kɛ ni M5 ma se k'a kɛ ou bien Sogolo ma se k'a kɛ anw si man ka se an da la an kan ka bɔ ka Maliɲɛnw bilasira ka kɛlɛ kɛ a ka se ka kɛ o de ye jamanajɔ ye an ka bɔ individuel kɔnɔ. D'accord, question dɔ posera ma ye. Oui, question min posera c'est à dire ma ban ɛni ye min fɔ ko comment on dirait on nana fɛn dɔ de kɔnɔna na c'est à dire coup d'état c'est comme ale ma coup d'état con mais et pourtant si je me trompe pas charte ni a y'a fɔ k'a sɔrɔ maliyɛnw bɛɛ bɛnna min kan le président de la transition hali n'a sara mɔgɔ man ka bila nɔ na n'o ye premier vice-président man ka a sigiyɔrɔ ta. donc ko sariya sɔsɔra. sariya yɛrɛ sɔsɔra charte la fɔlɔ nkalon dɔw la o ye kɛnɛkanko de ye o i ye kuma faamu bon n'o sɔsɔla maintenant Assimi c'est à dire anw n kan dɔ de don il est malien fɛn o fɛn b'a la ka fɔ karamɔgɔkɛ n'a y'a jɔ a jɔyɔrɔ la ka jɛ a ni dungɔ kɔ bilayi Cheikhol fana ka jɛ a ni dungɔ kɔ le Mali va s'en sortir. ok ça c'est clair mais il y a un petit problème. Le problème c'est quoi? Tu sais que c'est que ONT filɛ ka min fɔ ko ka parti politique ou ka fɛn dɔ sigi. Organe unique. Non, société civile, j'en viens. Ou bɛɛ ka ko ko kɛ. Mais en Afrique, an bɛ jɛ ka mɔgɔ dɔ sigi. O mɔgɔw, olu bɛ tila ka jɛ k'a manipuler, k'an ka hakɛ k'a minɛ k'a k'u ta ye. Parce que olu de tɛgɛ bɛ affaire là. Ça c'est clair hein. Donc c'est que kɔrɔ kɛ ale ye mun fɔ sisan. Mun ye téléphone ci. Oui. Ale ko bon en tant que homme politique. Homme politique. Yala homme politique il devrait pas être ici. En tant qu'homme politique. Est-ce que Cheikhol élection minute maintenant il a été candidat non? Il a eu combien pour cent? Bon, Antoine je vous en prie. Oui, il n'y a que 2%, 1%. C'est faux. Non, je vous en prie. Non, je vous en prie. Il faut aller voir le chiffre. Moi, ça. D'accord, il a eu 3%. Ok, il a eu 3%. Il n'y a pas de problème. Mais 3%, aujourd'hui, c'est comme Mamina et Fangani à Kenana. C'est vrai ou faux? Ah bon, oui, parce que à Taramounani, on a un objet de Tangara. Voilà, et bah Tarato, bon. Aïe, ne m'y fiez. Beaucoup de gens, aïe, Fangani, démocratie Fangana à Kena à la. Oui, donne au Tikami. Et m'en a pas fait moi. Mais aujourd'hui, Malion ko. Malion tɛdɛ jɛntu minnu ye fanga ɲɔni ko y'a faamu bisimila k'u ka mɔgɔ dɔw bɔra gouvernement na donc jamana bɛɛ dafirila o kama maintenant olu y'a ta ka na n'a ye peut-être qu'il sera la solution et moi je prie le bon Dieu ala kama ala k'a k'a ka ala kama a ka se ka solution di Cheikhol ma pour que jamana de tɔɲɔ minnu bɛ yen ça dit tɔɲɔ ka dabila. Moi je suis pas quelqu'un qui est ranquiné ou bien qui va combattre Cheikhol mais à minnu kɛ on est obligé de lui dire ça pour qu'il ne répète plus. Ça c'est clair. Ok. Ousmane
Bon, voilà, parce que moi, téléphone, comment faut que voilà, qu'on y n'a continué à avoir fait. Non, n'a combiné la passé. Parce que ailleurs, il faut voir. Oui, mais allez pas faute là, mais allez bien y a Rome quoi. Nous des fois, mon flamme nous flâner, ou lui activiste, activiste ou nous c'est non, activiste à son âme son passé responsabilité d'obtenir le mouvement fanata au boulot. Observe comment doit boire d'accord non. Les récépissés bénévoles depuis 2009, ça fait 11 ans parti récépissé bénévoles. Net n'a c'est comment doit prononcer hein. Étant donné que mon rodo fanabé qui me conseille, qui m'écoute, net c'est comme blacaphonie une quête à choquer non. Né M5 explication de dit. Ce Shogel en tant qu'homme politique, moi je ne l'ai jamais croisé en 11 ans d'existence, y compris Muntaka. Mais à une sur M5 qu'on a de la CMAC qu'on a là. Sinon en dehors de ça, on a des plateformes que où nous de Bora TT fait, où on a Ibeka fait, Bora Ibeka fait, ou Tara Soumela fait. Moi je n'ai pas fait ces transmances politiques là. Parce que né on peut le checker comment déjà bien. Na kumu mine là, net c'est qu'on permettait qu'à comment bodo bonda kono, il n'a faut activiste ou baké chogomna. Beaucoup d'activistes. Non, le bureau national de jeunes, mais rien façon du non, mais quoi qu'il en soit, mais tu peux pas quand même avoir le... Quoi qu'il en soit, les premiers propos que tu as tenus, hein, moi je te tutoie parce qu'on est simple entre nous, mais les premiers propos que tu as tenus, que Assimie Fangata Serana, il faut que tu tournes en tant que politique seulement ne diabétique à follow parce que c'est qu'à lancer au débat là. Parce que si j'étais déjà en phase d'autres, non, si j'étais en phase par exemple de Shogel, ou bien j'étais en phase avec Moussa Mara, ce ne serait pas les mêmes débats. Par exemple, même quand Koumana Yafo, quel côté à Sidi, Ani Ousmane, à où faut qu'on fasse des numéros, mais je pense que mon foyer non, je sais pas que non, on a fait que Mumba dira qu'à foyer fasse des numéros ou bien quand il joue à Takamoko. Non, bon, on va faire mais Moussala me malikono ne na kuma do de foina parce que malien de lendo Moussala de là ala ka to ngata nyanga do ok bebo do de ke mais ala yere ko mogo jamana jekulu na obi feka bo chogolo ayere de ba ayere bo o bi kurane kono ma oti furato lawo mais maintenant chaque fois ni ko bi feka ay balawda bla ay sabali kuma jme ma fama M5 konna la mogo ne wile kanene ko yere bi songi reta nu fe mogo ne ni Shogel kama ko e bi songa tika carrière li Shogel non ne ma bo Shogel kama ne ma bo Muntaka kama ne ma bo Murubo Sidibé kama au contraire ulu de bora on kama na on tunte atuntike domna ORTM bi mine ne bulo karla ORTM konna la ne munundona imam jarabe no mo imam jara tara kanto ORTM kono parce que forçat nana yoro ko lewatim na we marfati ana abaliren a vidéo bene bulo d'accord on est o donde fanga bena parce que antara an dona directeur de programme kono anya négocier ou télé tige pendant 10 minutes katlaka bazumana bakala c'est là où nana balirele kantiri mais au don tuntu demsenu nyama chugodola parce que tiene mais andona ka bo hal bigi makari ORTM kono mais souffé on nana bo journal là ko way ani moblu jeni ani fon jeni or que foi kelema jeni ORTM kono ne la tara négocier directeur mais na ne ma ka mu ke ça comme en tant que homme politique yere côté maintenant wati mu dira ma sitodo maintenant solution mo le be ere bolo maintenant si vous avez une solution, tu peux donner Fanabika, il va faire comme Mouni et Kake. En tout cas, il y aura des femmes. Ni transition d'inema, ne va gérer Chogomna, ani ne va gérer Chogomna, gérer Kokelonte. Mais nous, c'est quand c'est qu'on connaît Boulou Blessero, parce qu'à l'air à fond, on met M5 en Bora. Ulu de Toranai, arrête, bebora ka flika to Shogel bolo. Voilà, bana Shogel de. Non, écoutez, hier à Fochuna, Ikoko, Béa Flewatimna, on Shogel de Toraï, ou de jeunesse iniférie. Bon, M5 mo reste sur la Chogomna. M5 Massigo. Ambora le 5 juin. Le dimanche Mundaroko le 7 juin. Antara Mangankera Semasi Kurkonana, à travers Kaunjim. Mangan kele maintenant anya do ka fobo na mani reta droit ke ko do ani MJ5 sigi ani futri salidron ka sigi dugu jera maintenant ulu nane we jibola kanga jibola ero ale to passage kalama est-ce que les 7 ale tunte semasi kur konna la d'accord OK ablay mo mbora dimanche passé anulu de MJ5 sigi kur konna la no na ko ka jibola ko pour que beka ke inclusive d'accord si ça et ka solution ere ba en tant que homme politique comme go ko ni tu ni de transition non c'est ça très bien tu me fais de cœur. OK, ne sais pas la transition gérant non là. Il est de transition gérant. Voilà, Ousmane Diaye, premier ministre. Transition. Voilà, donc première des choses, Jamana Nafolo éparpillé lendo. 1300 milliards au Chena sur la Sukunda.
ani tota comme ayre do fo ko subvention chena wor munu chena mo ko munu yu chena ou bien non ulu mo kelo ne prele no ka campagne lancé donc nan ngambi do to fo ambi pando kuna ulu ba fo kulutala ulu so nan ba be to fo donc munu e jamana chena fo lo amulu de koron ka nga wor mine parce que ni wor mine na table trésor la saraw be non et ay subvention munu fo balo ka gele et fembe ka gele donc wor munu chena do wor éparpillé no ibeka kele ibeka ka karim aborani non tout il comment la solution de parce que tant que ma problème fait baby wor ko problème de be wor te kesu kono jamana ka dépense be ne afo nga kuma kono sango impôt ni douane drone be sa bon impôt fana no bi yele kay ngo faut te produit jamana kono be bitata halanda malo obitata fo azikana donc ni douane yele loka douane yele lam nambe ka or minam be dum bi donde ami fait ka baby do acheter de la sur place donc ibi muke munun tumbe no déjà nulu bola nulu tumine na ku bolo fe mine hal ni malion shira kon la tango yado ka fo ni zoe ni minena abi do buka dusuka shila OK donc o fin folo flana comme ya fo risio francio non ambado janfan de bi jamana kono beba do ka fo janfan de bi jamana kono janfan mu janfan mu mi corona la mu ya ke janfan parce que tout simplement fo ko burudame ko buka indépendance ta en son nom nous banga ministre de la jeunesse labi allez sigi France 24 la 2012 ku ko indépendance non poursuivre ne pouvez poursuivre parce que Dieu fait ça non parce que poursuivre que on est al bido bi bali kono ku bi campagne préparée les boubou Cissé les boubé et consorts parce que mo poursuit antsika cheblengenga bo gouvernement ko musota ko do gouvernement o musoka botugo cheblenga na tugo kwa tiketa donc ambika musala de neti musala mo yo. OK d'accord ni économique ko nyanabo ibi sécurité ko nyanabo sécurité ko mu anga chedo ne bita donc bulo fene bi dola mo ko bi trenka marfa bi duma dubidi bi duma awor bi boy rojme awor bi bokke sukna mais maintenant ni jamana wor chene éparpillé no ni mo fra nyonga bita rojme c'est pour que nako ko solution tout bolo ne ba la solution tout bolo solution mu parce que na folo ko do ubi na folo boy rojme na folo be chene no c'est comme maga mo shila ni du maga maga ni ma koloshi ide la ka temesra do fe fana kana tacho. OK merci on a 5 minutes Alassane voilà donc solution conclusion bibolo non il n'y a pas de problème conclusion tu dois ça dit aujourd'hui là où nous sommes Assimi il est le président de la transition Assimi de Joro Benena quand les hommes politiques parce que pourquoi Assimi fait partie des femmes il fait partie des femmes mais s'il fait partie des femmes là qu'est-ce que Assimi doit faire Assimi kangi nyeshi fin du même dien kono bi nobi mali sauvé c'est-à-dire akanga nyeshi ka comment on dirait anga armée ou bien anga fini tigi fon fembe Assimi est de kanga ke olu fera nyokon ka ba foloy par exemple à titre d'opposer à Sévaré un garde contre un policier il faut pas que au ka reproduire dien kono mali la tukuni au ka da flana oyemunye bokele ni ye chata tokoma aba to kofle bil ban gouvernement sigi e ba soro anga sema mado jume burdame minumbe mais Johnny Folo, il n'y avait pas de djihadistes. Est-ce qu'il y avait des djihadistes? Il n'y avait pas de djihadistes en 91. Est-ce qu'il y avait de banditisme? Il n'y avait pas de banditisme. Mais il faut qu'on comprenne ça et puis on a une solution qui est un boulot. Pas la France ni la Russie, Japon fanaté. Nous gouvernement sigi au sigi au lieu de mina menacer là nous est menacé que au tabali kubi banque de gouvernement kono ou bi do gouvernement kono ou banga na folo chouin ou bi klaka keka moko bamantu balo anga faso a mis impôt wara min bo en poche kono Assimi est au courant il le sait très bien que c'est comme ça que ça se passe il faut que ça arrête donc je viens ou ko boy no boy maintenant si ça au kanga mundeke bokele ko fo ti se kan soro OMT ko ne Alassane Tangara bi se kan sigi kala a yɛrɛ bɛ se k'o sɛbɛntiya ko foyi tɛ se ka ne sɔrɔ hali ni ne bɛ gitɔrɔn kɔfɛ bi ko a bɛ ban kana ne ka secours la OMT ni nin ye école kɛ ɲɔgɔn fɛ mais tu as quelques minutes non, je vous en prie bon Toulou diɲɛ fɛn o fɛn gɛlɛya on va assumer. Malien bep m'a don ko kololo bi tout l'état là. Donc c'est déjà fait. Donc beba assumer. Toulou bi geleya, soko bi geleya et bokele. Dieu fait on fait nabi nim ben noya o ye anga sécurité ni bi bosse ko marala ka batike doro bokele sécurité bana.
i ye kuma faamu mais Assimi b'a jɔ cogo di Assimi b'a jɔ a ka mɔgɔw lamɛn a ka bɛɛ de lamɛn a ka na parti précaire malien bɛɛ de ka président don hali ni min ko k'a ti Assimi fɛ o ka président de ye Assimi ye il faut qu'il écoute tout le monde. D'accord. Sidi. Et ben ya fama je entre parenthèses yani ka conclusion ke bon ko bordame mun dona gouvernement là bon pour le dire c'est pas un bordame ay Moussa Geta Herdo akamodema o emene la ka moye mais de toute façon c'est ma fana ka modo ay déclaration d'indépendance que dans un moment où il était en conflit animali be conflit là aujourd'hui accord de Senna anana be gouvernement là quand même aller ni munu Mali chien c'est qu'à comparer Mali be ka ta réconciliation de fait ni munu saraso fagawa saraso munu fagawo bi mo jera ko ta réconciliation na pourquoi o réconciliation kelente ke munu Mali chien o fana kanga mine ko bla Moussa Getaher o be sema mo be gouvernement la o te gouvernement la fulaw ne te commencer ma kan mais ne be ka kuma réalité de ka o welela di Mali pour que Mali baka sigi ni mo ko ni ba fe ka Mali sigi e ba fe ka ko ban ni ko da me berankin boala ni isigira ko ni ne be fe ka benke foka benke ambe foka benke ka ban o logique de be ministre de réconciliation sigira muna foka ben kama sema mo nana muna parce que comité international garantie afana ka donc sema mo fana Malif kelen tonyon l'intérêt c'est moi fana tonyon lendo parce que ni tara ou ka accord ni re signé toy accord ni te ka expliquer mo nyanaw kanye accord ni fana c'est moi fana tonyon naw parce que ko point chaman be u banaka ke c'est moi willa ko indépendance o fana borala ou sonna o ko ba segi jamana kama fendo be anga chienfo nyo anyi mo te chienfo o te chienfo accord be ke chogo mun accord kanga kalanka di bema kamalion be la sigi assemblée ma est-ce que accord ni aw sonna maçon yana ga signer accord be ta signer abe signer Alger la engagement do aw ka engagement respecté parce que mo communauté internationale fara sigira ka be ko abaw deme ko accord ni aw sonna et fait c'est maman sonna et plateforme sonna be ko accord na akake anya signer ka ke papier ka katla ka botuguni fait no bala te mo arranger ben no ba mo arranger mais fait bébé comment kasi ka fo dans dis ka accord era kono article 65 ba fo ni parti kele mo son ko mukama avec c'est voilà avec c'est ça consulter au be kuma kaka d'accord. Okay. Voilà. Donc maintenant, pour conclure, voilà. Pour conclure, nous faut à la Mali Basiki. Gouvernement Mumbai, bi, ou Sigira. Jamana de ou Sigi, Jamana de son nom, Amberomna, encourager. Au cas tant fitinin be, en goût de me ça barake, que Malitanie. Ok. En doit couiller. D'accord. Ousmane. Et bien, comment conclure? Non, mais à la fois, il faut qu'il y ait un fait notre bi Sugar le premier ministre du Mali, ni le premier ministre du M5RP, comme assimilé le président de la transition pour le Mali. Nasira, avec Barakani gouvernement, M5B avant Nola, on met Barala. Nous mettons 5 sur M5, Kata gouvernement, M5 Banola. Entité woni parti worobe gouvernement Mali Kororo, Akina de Boula, Kamalwa Dongono, Malmaga Vatangala. Coup d'état colonel de bala mais avantage de bala colonel mais ka kunni mignon nous bi sini ga avantage ma take faut que autorité ka tiens faut jamana donye torom muka faut que jamana don fana ka doni tiens fora am ta ro nga do da fe mais ka tout ko balbo ra tenya ka faut de gouvernement mi nga do ko ya mu accompagner wa mbuko ara ka abe ni to mina et Ntoma Ousmane Diaye il a dit aux recommandations du M5RP il n'a fait que de répéter ça. D'accord. On a une solution. On a une fois. On a mal à la famille. On a une solution. D'accord, ok. Voilà. Même une femme, quoi, comment tu veux. On a une solution. Car faut dire, pendant que nous on a du droit volontaire. Il n'est plus du M5, il est du Mali. M5B, Akala NB, Molo Bansui, Ombo, Moloni. Ou on a la sonama, à la cagne. Ou on a manière, on a Kelly, à la Kanachi Wako. Ok, vraiment, Abe Befo, comment Labano. Oui, il est là, je vous ai dit seulement, voilà, majorité depuis qu'on a jeunesse, non, ben a chef yena. Ne m'a fondé, ne me sais que grauna. Bamano va fondé.
sura ba fane tare ba uba sigi baro la jeune ba fo ko mo sa ga tare barakala de voilà ko barakala ko jeune la voilà ouais je viens ouais ce que je vais dire maintenant écoutez ne va comme faut Alassane Ousmane même comme fait programme Kodo mbani menade mbani na fait mais aurait du faux le fait que ni aouli aunana selon vraiment je vous remercie atena dans les drômes voilà donc c'est que j'aurais besoin de vous Ousmane Diaye Bifo qui walmadon nya aouli anana plateau kan vraiment merci beaucoup nya kila ka fo atena dans bidroma merci une fois merci deux fois mais Ousmane Mamadou Traoré OMT mi fana fo kosebe vraiment merci inana wala Alassane Tangara vraiment merci beaucoup initié Siri mais il faut kosebe donc en se yo fo en se ka wulina ma mu ya en demain ka barake ameto bangoni kono mu commission de gestion moy Samba Koulibaly anaka tondo ambu fo nambore le directeur de Chirfla Ousmane Sogore amba afo amena mborba buya Mouye Bouya Koulibaly Ambafo Mohamed Keita production Adama S Koulibaly Ambafo no borado Jabate ba krefe amoto la ameta richi kono Chaga Koulibaly avocat Traoré NB Ambifo Didi Bokoum rédacteur en chef Moussa Fomba amanyine ko ki fo ko sebe namboro do ameji kana la garde nationale moube Doumambo fo chauffeur amanyina fo ani Amsadine Gardou ante windama musoroba flafo asa sempara naini amba le fo bani pamina sumunu amba afu ko sema ni amba we anwule wulu amedo wedo kanye donc no bore c'est ça ka kuma kuche ni Ousmane Chérif Madan Aïdray donc dimanche vrai amena nyon soro ni kenen kan merci beaucoup onche